n'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ i b'i jija a sɛmɛyɔrɔ ye fɛn min ye k'o de bɔ a bolo a yira k'a fɔ ko se kelen i bɛna ye k'a fɔ kɔnɔna jugu la k'an to wagati min na an bɛ ka kɛlɛ ɲɛsin kɔkan jugu ma se kelen kɔkan jugu la n'o ye k'a fɔ sisan kɔkan jugu u ka kuma t'i laminɛ bolodala kɔnɔna jugu kan finalement an nana sebaya sɔrɔ jugu ninnu fila bɛɛ kan ɔ o kɛlɛ yelen k'o nafa ye malidenw de nana wuli k'a fɔ sisan e kuma yɛrɛwolo aw bɛna kɛlɛ dan nin yɔrɔ la wa e kuma a bɛna sɔn tugun n'an bɔra nin kɔnɔ maa wɛrɛ kana jamana kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛna an di jugu ma n'a fɔ an tun bɛ taabolo min kɔnɔ wa e kuma yɛrɛwolo aw bɛna sɔn tugun kankɛya min n'o kuma an tun b'o kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka jamana don kunbalana an bɛna segin o kɔnɔ wa donc sisan yaasa ka jaabi sɔrɔ nin ɲininkali la nin hami min bɛ malidenw na ka se ka ɲɛ sɔrɔ k'a di malidenw ma o de nana wolo appel sous le drapeau malidenw ka demande de kama appel sous le drapeau nana sigi yaasa ni jɔrɔnako min bɛ yen o jɔrɔnako ka se ka ta ba la maintenant n'o jɔrɔnako bɛ la ta ba la a kɛra yɛrɛwolo bɛna cɛ bɔ kɛ o yɛrɛwolo tɛna cɛ bɔ kɛ o mais a ka kan bi yɛrɛwolo ka se ka cari jamana fan bɛɛ fɛ pour que n'a kɛra fɛn o fɛn ye maa kana sira kan sira min ye jamana kɔnɔdenw ka sira ladannen ye ɔ jamana kɔnɔdenw tɛ se k'o ladan fo ka taa sɔrɔ u labɛnnen don o baara kama donc o labɛn baaraw o de bɛ tali kɛ nin wulikajɔ la k'an gili sara jamana in fan bɛɛ la gili sara ni kun ye nin ye pour que an ka se ka kɛ tata ye ka jamana fan bɛɛ labɔ laɲini ye wulikajɔ laɲini o de ye voilà tabarikala tabarikala ɔ an bɛ se k'a dɔn yɛrɛwolo bɛ niveau min na bi mali yɛrɛ kɔnɔ aw bɛ fan jumɛn ni fan jumɛn bon fan minnu ma se ka kɛ olu ta bɛ cogo di yala mɔgɔ de b'a ɲini n'i bɛ fɛ yɛrɛwolo ka sigi i fɛ i b'a ɲini de wa a bɛ cogo di an bɛ fɛ k'olu dɔn awɔ mas i b'a dɔn an ye appel sous le drapeau kɛ n'o ye ka weleli bila ka taa malidenw ma an ka se ka wuli ka na an ka faso jɔnjɔn kɔrɔ k'a kɔrɔtan ka kɔrɔtan jugu ka laɲini kan ka kɔrɔtan jugu kan ka kɔrɔtan kunnawolo ka kɔrɔtan ani yɛrɛwoloya kɔnɔna na o welewelemada min kɛra mɔgɔ de bɛ ka welewelemada in laminɛ u yɛrɛ ye u ka sigidaw kɔnɔ u ka duw kɔnɔ u ka kinw kɔnɔ u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc olu de bɛ ka welewelemada kɛ k'u yɛrɛ labɛn n'u yɛrɛ labɛn u ye labɛn min kɛ yaasa an ka taa ka bonya d'an kɔrɔ o ni an ka ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ ɲɛ ni ɲɛ n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na vis-à-vis donc o de bɛ ka ni wulikajɔ ye ka ɲɛsin o dugu ninnu ma sinon i b'a ye k'a fɔ yunusa an taara yen an ta kɛra min ye dɔrɔn tali de ye sinon fɛn o fɛn kɛra fɔliw wulili la o sigiliw la o basi minnu lira o a bɛɛ olu ka fɛn dilannen ye ko ninnu bɛ ka tɛmɛ o sira de kan yala jɔn de b'aw kɔkɔrɔ de ka aw dɛmɛ nin baara ninnu na taama ninnu tɛ taa nafolo bɔ kɔ aw ye a bɛ mɔgɔ labɔ la ni ko ninnu si tɛ kɛ nafolo ko kɔ jɔn de b'aw kɔkɔrɔ maa caman tɔgɔ fɔra dɛ masi b'a ye ka fɔ n'i ye jamana jate min na n'i ye yɛrɛwolo ka laɲini dɔ ta a belebele ye jamanadenw ka se ka sinfonya c'est-à-dire que l'organisation a yira k'a fɔ sifunw dɛsɛra baara caman na Mali kɔnɔ u dɛsɛkun kɛra min ye o ye dɔrɔn an ye wari de bila ɲɛfɛ mais labɛnni ka hakili bɔ o kɔ a yira ko bi yɛrɛwolo kɔnɔ an ye labɛnni de bila ɲɛfɛ labɛnni bɛ bila ɲɛfɛ o nɔ kɛ i b'a sɔrɔ sisan n'an mago bɛ ka bɔ yɛrɛwolo bɛ bɔli dana tigɛ ka taa sɔrɔ an b'a kuma fɔ wagati min na foyi tɛ nafolo la ko min filɛ nin ye bolo kɔnɔ k'o de bɛna kɛ k'a labɔ ouais mais a bɛ sɔrɔ parce que Ala barika la m'a fɔ ni maa min ta kɛ ko wɛrɛ gouvernement tɛ k'aw dɛmɛ yan gouvernement ka dɛmɛ o ka girin anw ma bi ni gouvernement tun bɛ k'an dɛmɛ sama sɔrɔ kuma caman bɛ ka fɔ jamana ko la o tɛ fɔ maa minnu bɛ yen ni u kɛra sababu ye ka dan siri Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la les 5 colonels jɔn kelen de bɛ wari d'aw ma o la ni mɔgɔ kelen sɔrɔla olu la bi ko min bɛ sɔn ka wari di an ma pour que yɛrɛwolo ka a ka kunkilenna la baara kuma caman bɛ ka fɔ Mali ko la bɛ o tɛ fɔ kuma caman bɛ ka fɔ farafinna ko la bɛ o tɛ fɔ i kana siga la ni si tɛ k'aw dɛmɛ masa an ka QG filɛ an bolo bientôt a san kelen
amanga assemblée kɛ an ka cour kɔnɔna la ni mɔgɔ min nana i mana bɔ diɲɛ fan o fan fo n'a sɔrɔ an y'i sɔrɔ i ka hôtel la sinon i b'i sigi an ka pan de sanfɛ an ka cour kɔnɔna na tellement que min b'an bolo an yɛrɛ ka di par exemple an ye tagali min kɛ i bɛna ye k'a fɔ Tuba mais a tagali senfɛ a kuma fɔlen k'an ka taa k'a bɛ bɛn ni musaka ma mɔgɔ b'anw cɛ la minnu sigilen o fɔra yɔrɔnin min na minnu sigilen 100 000 francs bɔ dɔw 50 000 francs dɔw 20 000 francs ainsi de suite ka taa aw yɛrɛ olu bɛ yɛrɛ olu yɛrɛ kɔnɔ pratiquement i b'a ye k'a fɔ an bɛ wari fɛn fɛn fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ min kɔ dɔw bɛ sugu kɔnɔ yɛrɛ wolo maa dɔw bɛ sugu kɔnɔ mais n'o tɛ sugu kɔnɔ yɛrɛ wolo ko bɛ kɛ cogo jumɛn na e ma yɛrɛ wolo dan ye fan jumɛn ye dɔw bɛ sugu kɔnɔ dɔw bɛ bureau kɔnɔ dɔw bɛ yɔrɔ caman na dɔw bɛ jamana kɔ kan mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ o n ko tɔn de don mɔgɔw kana miiri i n'a fɔ c'est-à-dire que a t'i n'a fɔ ko TVR min filɛ nin ye quoi c'est une mobilisation humaine bɛɛ de b'a kɔnɔ donc minnu b'a kɔnɔna na min bɛ se ka min kɛ donni min na ka kɛɲɛ ni laɲini min b'an na o b'o kɛ ye o c'est comme ça que ça fonctionne c'est comme par exemple an ye chaise dɔ sɔrɔ kɔsannin na o ye yɛrɛ wolo mamuru dɔ ka chaise dilen de ye chaise 100 mais chaise 200 an bɛ se ka fɔ ten ni assemblée bɛ kɛ ni assemblée bɛ kɛ an b'a kɛ chaise mun kɔ o dɔ ka chaise dilen de donc mais a ka jabala a b'a sara a ka QG a b'a sara de kɛ mais an bɛ don min na i ko bi i taara mɔgɔ kan a bɛ se ka kɛ nɔgɔya bɛ ko bɛɛ la parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na c'est parce que an bɛ ɲininkali bɛɛ kɛ mɔgɔ voilà j'ai compris parce que c'est vrai n'a fɔra k'an b'a sara a bɛ se ka kɛ nɔgɔya bɛ kɛ o diyagoya ye parce que fɛn min don bɛɛ bɛ yɛrɛ a la bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ min don sira min fɛ o bɛ kɛ mais an ta tɛ o wali yɔrɔ de don ji bɛ sara a courant bɛ sara an bɛ yɔrɔ min kɔnɔ o bɛ sara wa hali minnu bɛ yen n'olu ye gardien jatew ye fɛnɛ dɔɔni bɛ di nin bɛɛ lajɛlen ma musaka ko dan don i y'a fɔ cogo min na musaka ko dan don mais labɛn min b'a kɔnɔ o fanga de ka bon ka tɛmɛ a musaka ko kan par exemple aujourd'hui yɛrɛwolo ka baara ni an ka kunkilenna kama ni anw mɔgɔ bɛ ka na don min na ni fɛn t'an bolo k'a fɔ k'an bɛna an sigi Peace FM la o tɛna se ka kɛ gɛlɛya o donc o n'a ɲɔgɔnna si camanba de b'a la mais par exemple sisan ni yɛrɛwoloya sira ni kɛlɛ sira tɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko sira wɛrɛ don nin bɛɛ caméra min baara kelen filɛ nin ye n'a fɔra ko ninnu bɛɛ k'u ka facture bin cɛ a dɔ la i b'a sɔrɔ an bɛ sɔn k'a fɔ ko Masi k'a ka essence bɔ an k'o feere sira kɔnɔ k'o kɛ ka dɔ ka wari dafa donc o bɛɛ de b'a la c'est que a labɛn cogo o b'a to degun caman bɛ yen o bɛ taa min tɛ nafolo ko degun ye c'est comme n'a fɔ an ye tagali min kɛ Tuba ka an bɛ se ka tagaliw kɛ yɔrɔ dɔ la n'a fɔ an ye tagali dɔ kɛ Kayi ka 5 jours kɛ mais an bisimilayara yɔrɔ min na dɔw de bɛ yen olu y'o yɔrɔ di Bahame an bɛ ɲangi fa olu ye misi kelen di misi kelen tile 5 kɔnɔ an mɔgɔ tɛna jɔ sogo sanni na o donc o n'a ɲɔgɔnna su ka ca kɔnɔna na o mais a n'a ta o ta cotisation minnu bɛ kɛ régulièrement tɔndenw fɛ c'est comme n'a fɔ mardi nata an bɛna bɔli min kɛ o mardi nata a bɛna ɲini i bɛ taa peut-être journaliste bɛ se ka taa k'a seere an bɛna fɔ assemblée la min se ye min ye k'o di pour que an bɛna activité min kɛ o ka se k'o kɛ masaw fɛrɛw natigɛ bɔli nata ko aw kun kɛlen don ka don min fɔ a la a y'o don bɔ a ma k'a bila don wɛrɛ la Masa a ma don bɔ a ma a ma bɔ a ma mais don bɔra a ma ouais voilà don bɔra dɔgɔ kɔrɔ don bɔra dɔgɔ kɔrɔ cogo di basi parce que m'a faamu ma nin bamanankan faamu basi n'o ma bɔ a ma mais don bɔra a bɔra dɔgɔ kɔrɔ c'est à dire que a bɛna fɔ a bɔra don dɔ la ka taa don dɔ la o de ye a bɔra dɔgɔ kɔrɔ a bɛ bɔra dɔgɔ kɔrɔ a kun dɔgɔdara k'a bila don min na a fɔra k'a ti ko la a bɛna bila dɔgɔ wɛrɛ la a bilala dɔgɔ jumɛn na o la sisan o ye kalo kura tile 5 le 5 août le 5 août kɛyɔrɔ kɔni ma yɛlɛma o kɛyɔrɔ ma yɛlɛma c'est pourquoi o bɛɛ de bɛ tali kɛ a bɔra dɔgɔ kɔrɔ la parce que laɲini ma yɛlɛma kɛyɔrɔ ma yɛlɛma min yɛlɛmala la dɔrɔn o ye dɔrɔn a don le 5 août a bɛna k'u de la a bɛ k'u de la adresse à la nation ye le combien o la n'ala ka jɛ comme le 5 an bɛna le 5 bɛ bɛn vendredi ma mais le 4 an bɛna adresse à la nation na pour que ka malidenw la kunnafoniya donc o bɔli min kɛra dɔgɔ kɔrɔ komi a ka gɛlɛn k'a fɔ an bɛna se ka mardi makɔnɔ pour que ka malidenw bɛɛ la kunnafoni o la kunnafoni ka ca bi dɛ o de kama teliyala an bolila ka na k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a bɔra dɔgɔ kɔrɔ ka sababu kɛ
an bɛ dati di kuma min na jɔ y'a sɔrɔ dɔw fana kun kelen don ka to ka baara dɔ boloda o musaka sara donc vraiment jamana kɔnɔ tiɲɛ don an bɛ min na wulikajɔ fanga ka bon mais minnu fana b'u ka dayirimɛ ɲini fana na fana an kana ɲinɛ o fana kɔ donc o ko bonya kama an bɛn'a kan k'a fɔ an b'a bila o dɔgɔkun na pour que an ka se ka ɲininkali kelen ka kuma di Ben ma ko riches de bɛ ka aw financer dɔw fana ko ten i b'a dɔn wagati dɔ kɛra nin kuma kun cara a kuma kun ka di anw yɛrɛ ye a fɔli kun ka di anw ye quoi parce que kɔrɔba la anw bolo min tɛ financement ye parce que Mali makɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ o b'a yira ko anw bɛ ka baara min da makɔrɔ kan makɔrɔ ka jate la fɛn bɛ ji la min ka girin bama ye c'est à dire que fɔli minnu b'a fɔ a ka d'an ye dans ce sens kɔrɔba de b'a la an bolo quoi o b'a yira ko min bɛ ka da makɔrɔ kan ale min ye jamana kantigi ye anw ye tɔn de ye maa damadɔ nin kɔnɔna na fɛn bɛ k'ale sɔrɔ ale ka jate la nin giriya in fɛn bɛ ji la min ka girin bama ye mais il se trompe o de kama souvent ne bɛ yɛlɛ ne sigi so kɔnɔ n ko mais n ko minnu bɛ ka acharner contre Yɛrɛwolo ko wari de bɛ ka d'u ma Irisiw fɛ mais ne bɛ ka n sigi k'olu dɔ lajɛ Yɛrɛwolo ka kɛlɛ de sababu la u dɔw fa ka dugu bɛ ka kisi u dɔw ba ka dugu bɛ ka kisi u dɔw fa ma kɛ réfugié u dɔw ba ma kɛ réfugié u dɔw bɛ ka se ka taga sini kɛ jamana kɔnɔ basigi kɔnɔna na maintenant pourquoi k'a ɲini k'a dɔn ko Yɛrɛwolo ka financer k'o baara kɛ o ye kelen ye finalement minnu jɛlen tɛ ni Yɛrɛwolo ko baara ye jɔn de fana bɛ k'olu financer pour que olu ka Yɛrɛwolo kɛrɛ jamana lakanani na o fana ye ɲininkali dɔ ye o tɛ ɲininkali dɔ ye donc c'est pourquoi ça nous c'est à dire que c'était amusant a bi i nisɔndiya kɛlɛ kɔnɔ quoi voilà o de nana ni ka nisɔndiya kɛlɛ kɔnɔ o de nana ni jaliya ye o jale o jale kɔnɔ ka yɛlɛ kɛlɛ kɔnɔ minnu bɛ yɛlɛ kɛlɛ kɔnɔ anw jalulakaw o de nana ye o de nana n'o ye kɔni ni kɛlɛ daminɛna dɔrɔn olu bɛ nisɔndiya de parce que awɔ kɛ parce que denjugu faga daminɛna parce que ni denjugu faga daminɛna a bɛ n'a fɔ ni foro kɔrɔ siyɛnni daminɛna quoi non Kuyate i ka juru bɛ na voilà Ben bon e mana fini o fini don i b'a sɔrɔ kɔrɔ b'a la bi kɔni an ɲɛ bɛ gulokiba bulama li la Cabral ka fugulan bon hali ni Cabral ta tɛ sa nka ale ye fugulan in bila sanga la i b'o la bi an bɛ se ka fini yɛrɛ an bɛ se ka i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ɲɛ la Mas k'i fo a diyara n ye ka Peace FM baarakɛla bɛɛ fo k'a daminɛ an ka ɲɛmaaba la n'o ye Umar Cɛfi Mariko ye donc ka baarakɛla bɛɛ fo ka média tɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'a bila direct la ka Siriki Kuyate n balima ni n jɛɲɔgɔn kɛ ani camarade k'ale fo ka grand frère national Bubula fo ka foli belebeleba di Imam Mai Watara ma o tɛmɛnen kɔ k'a fɔ ko nin y'an don k'a ye kɛnɛ kɔnɔ min y'an bila retard la ka hakɛto ɲini kɛ lamɛnjɛkulu cɛman musoman jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ka bɛɛ fo donc contrôle dɔ de bɛ Kati yɔrɔ la ye kan yɔrɔ kana fɔ Kuluba yɔrɔ fɛ donc o de an taara bi o de kɔnɔna na o de y'an bila 30 minutes retard in na ka hakɛto ɲini k'o la donc bakuruba ma k'a yira k'a fɔ fini donkun o ye o do terroriste minnu minɛna Jumadon Kati fini tun b'u caman k'a yira k'a fɔ ko terroriste tɛ dɔn ni fini ye mas pour que k'o kibaruya cari min ye Cabral ka bɔnɛ ye donc an bɛ opération min na n'an bɛna bɔ Jumadon le 5 août min ye MINUSMA k'an ka jamana to an ɲɛ a gwara-gwaralama k'o baara bila sen kan le vendredi 5 août à 14h au palais de la culture an ka ɲi k'a kɛ vendredi 29 juillet mais an ye dɔgɔkun kelen fara kan dɔrɔn ka taa 5 août la pour que ka bɔ ka kɛɲɛ ni Sidiki ye daruruya minnu fɔ a bɔra a dɔgɔkɔrɔw kama an ye opération de tɔgɔ da ko opération Bɔnɛ Bleu min bɛ nalen nin Bɔnɛ Bleu voilà pour que ka casque bleu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc maa o maa bɛ taa baara la an ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ la ni yaala yaala kɔ donc ni maa o maa bɛ taa i bɛ Bɔnɛ Bleu de don kosɛbɛ komi an ka bɔli bɛɛ n'a taamasiyɛnw n'a darudonya don opération in yɛrɛ de tɔgɔ dara opération Bɔnɛ Bleu la kosɛbɛ o b'a to ni an bɛ taa Kati yanni an ka taa Kati an bɛ bɔ Kolokani an bɛ na Kati Kolokani attaque kɛra jeudi o dugusɛjɛ Kati attaque kɛra yala munna fɛɛrɛ ni dabali ma sigi sen kan k'a fɔ ko n'i bɛna Bamakɔ Kolokani Kati olu fila de ye dugu belebelebaw ye hali n'o y'a sɔrɔ dugu caman bɛ ka bɔ Kolokani ka na Kati mais n'i bɛ dugu belebeleba fɔ i bɛ Kati de fɔ munna fɛɛrɛ ni dabali ma sigi sen kan ka jugu kunbɛn mas fɛɛrɛ ni dabaliw
sigilen do senga peut-être a ma labɔli kɛ et puis kibaruya dɔ bɛ an bɛɛ ka jɛ n'o ye n'i y'a ye yɛrɛwolo bɛ bɔli fɛn fɛn kɛ an dɔnnen do ni place de l'indépendance de an bɛ taa yen de munna ze an bɛ ka bɔ palais de la culture kɔnɔ parce que bɔli fɛn fɛn goudron la a bɛ tile 45 bɔ anw kɔni b'a kalama mesures taara pour que ka mɔgɔw bali ka taa goudron la ko menace bɛ Bamako ni Kati kan ka kɛɲɛ kabiri seli fitinin wagatiw kana se fɔ seliba wagatiw ma mɔgɔw y'u yɛrɛ kɛ bagan juraw ye ka don Bamako ni Kati kɔnɔ an y'a fɔ ni plateau kelen kan fanga bonyalen mɔgɔw k'u janto donc disposition kun talen do et an ye daruya fɛn fɛn fɔ o de tun b'a kɔfɛ donc n'i y'a faamu seliba ɲɛkɔrɔla la sagaw donni min kɛra ani misiw seli fitinin na ani misiw u ye bagan jura fari de da ka don Kati Bamako kɔnɔ donc o wagati de y'a to vigilance bonyana fɔra ko ka jamakulu jɛrɛw ko k'olu nɔgɔya Kati ni Bamako kɔnɔ ni wagati la parce que laɲini dɔ de b'a kɔfɛ jugu yɛrɛ n'o ye Faransi ye n'o b'a sen nunkun kan o wagati kelen n'u ka général bɛ ka bɔ ka kuma ko n'an ye Faransi gɛn k'an bɛna kɔlɔlɔ ye an ɲɛ la o wagati kelen an y'a fɔ yan u mago bɛ coup communicationnel dɔ de la Faransi tun bɛ yan au moins ko a gɛlɛya attaquew danna camancɛ bolo fɛ ani kɔrɔnfɛla a ma se faaba kɔnɔ ka don fɔ président yɛrɛ Jabala kɛrɛfɛ masuruna ka taga i fo do ye donc n'i y'o tamasiyɛnw ta k'a lajɛ u mago bɛ o communication de la pour dire comme si Faransi tagara jamana cunna aw dɛsɛra terroriste kɛlɛ la aw fanga binna ala aw ka symbole premier symbole min ye jamana kɔnɔ bɛɛ ni faamu min kɛra in filɛ nin ye Kati Faransi bɛ nin kɔfɛ yan oui an y'o de fɔ puisque n'i y'an ka crise ta k'a lajɛ masse crise bɔra min n'i y'o ta ka crise écoulement lajɛ hali ni ye douanzan ta lajɛ mobili MINUSMA kɔnbɔ de bɛ ka taa mobili kelen bɔra olu kɔfɛ ka na k'a b'i fo o de kɛra douanzan olu nɔfɛ olu ka kɔnbɔ bɛ ka tɛmɛ o de la surasiw y'ale MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ lajɔ ka fuyi kɛ donc pour dire que ko bɛ nin senna nin wagatiw la laɲini dɔw de bɛ yen la France ne veut pas partir o de la a bɛ ka kɔtɛ taama a yɛrɛ ye date min fɔ Mali y'a fɔ ko gwara la k'u ka minɛnw cɛ olu yɛrɛ ye kalo min annoncé Makɔrɔ o tɛmɛna hali n'o ye minɛn cɛli daminɛ Gawo u ka base laban ka bɔ u tɛ fɛ ka taa u b'o baara min na mais fura t'a la o olu tagali ye wajibi de et d'ici 20 jours o minɛnw bɛ ban u bɛ taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc fo olu ka fɛn dɔ de yira média fɔlɔ jumɛn bɔra k'a kuma kɛ diɲɛ kɔnɔ a fɔ an yɛrɛ Faransi médiaw dɔrɔn wallahi attaque in kɛra à 5h04 plus précisément an wulila an taara kan fan fɛ ils nous ont dit k'a si dɔnnen tɛ fɔlɔ an kana kɔn ka jeunes labɔ an kana kɔn ka mɔgɔw labɔ an k'an jɔ parce que stratégie d'attaque simultanée min b'u bolo ɲɛdɔn bɛɛ kɛlen tɛ an k'a to fɔlɔ u ka tila ratissage la kɛnɛ ka ci ko dɔw ka si dɔn ani ka se k'a faamu u infiltrelen don jusqu'à quel niveau donc bakuruba la o baara minnu bilala sen kan yɔrɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko yɔrɔ min bɛ se ka bali ka attaque terroriste kɛ o yɔrɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ World Trade Center mɔgɔw ye ne seere ye États-Unis kɔnɔ ye New York kɔnɔ olu ye ne seereya ye Bataclan mɔgɔw à 400 mètres du président Pentagone o kɛra Pentagone kɛra donc pour nous yɔrɔ tɛ yen min bɛ se ka bali ka attaquer mais yɔrɔ in attaquelen kɔfɛ masse sincèrement moi je me suis rendu compte que l'armée monte véritablement en puissance armée bɛ ka yɛlɛ wallahi ala ne y'o dɔn o baara in kɔfɛ en moins de 15 minutes ne dispositif min ye ɲɛ la j'étais là o fɔlɔ cira ka sɔrɔ ne bɛ so puisque ne bɛ yɔrɔ min kɔnɔ Kati o ni Asimi ka yɔrɔ ye 3 minutes de ne ye weleliw kɛ an bɛ ka gɛrɛ wagati min na filanan kɛra ka sɔrɔ ne bɛ kɛnɛma ne ye filanan mankan mɛn o y'a sɔrɔ an bɛ iri kɔnɔ kama donc pour dire que o y'a sɔrɔ an sera k'an kɔnɔ kama an ye kow ye an ye kow tacogo ye surasiw ye baara min bila sen kan an y'a ye c'est du professionnalisme et en même temps u déterminer don ka se ka jamana kuma bɔ dispositif bɛɛ bɛɛ n'i b'i jɔ yɔrɔnin na an bɛ tila ka segin ka na ye n bɛ kuma di Kuyate ma Kuyate kana cili kɛ fo Kati yala kumasulu tɛ mas nin yɔrɔ la an bɛ yɛrɛwolo mɔgɔw fo kosɛbɛ vous savez ka wulikajɔ kɛra sababu ye jamana yɛrɛ tɛ dɛ jamanaden fanba bɛɛ dara u yɛrɛ la quoi c'est très important Nations Unies
nafolo b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo san 9 b'an ka jamana kɔnɔ o dɛsɛra k'o baara kɛ quoi. C'est extrêmement important. Don min na nin bɛ kɛ k'a dɔn ko tiɲɛnikɛla jugu de don, ce sont des assassins. Tiɲɛnikɛ minɛn jugu de b'u bolo. Fajiri fɛ cɛw musow denmisɛnw mɔgɔw y'u kunda u bololankolon k'u bɛ taa katikaw wulila u bɛ ka jugu ɲini. Nations Unies bɛ sigi don min na u y'u sɛmɛ hakililaba dɔ la diɲɛ kɔnɔ o ye jumɛn ye? Les guerres prenant naissance dans l'esprit des hommes, c'est dans l'esprit des hommes qui doivent être élevées les défenses de la paix. O kɔrɔ ko kɛlɛ ninnu bɛɛ taayɔrɔ ye hakili kɔnɔna de, wa ko hakili kan ka labaara yaasa mɔgɔw ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka kɛlɛ kunbɛn ka na ni bɛn. Bi cogo min na a yira k'a fɔ terrorisiw bɛ ka walima tiɲɛnikɛlaw bɛ ka kɛwale min sigi sen kan, o kɛwale mɔgɔ kana siga la k'a fɔ ko o kɛwale nɔ kan tiɲɛnikɛla bɛ se a mago bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka nɔgɔya n'a fɔ Katita kɛra cogo min na o y'a dabɔ min kama o kun tɛ nin ye o, mais ala nɔgɔyara, ça a été contenir, mais a dabɔra min kama o kun tɛ nin ye. Donc ni tiɲɛnikɛla ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ nin cogo la a bɛ tiɲɛni kɛ surtout a yɛrɛ la, parce que tiɲɛni modèle min b'u bolo sisan o tɛ balo an bɛna dugu minɛ k'an sigi, o tɛ balo an bɛna an ka sɛbɛn yira, o ye dɔrɔn an bɛ se k'an yɛrɛ faga, opération kamikaze. Ok. Bon ni tiɲɛnikɛla ka laɲini kɛra an bɛ se k'an yɛrɛ faga ye, masi ni yɛrɛ faga jɔra hadamaden kan yɔrɔ o yɔrɔ fo n'i ma don ye, et sinon c'est la moindre des choses k'i yɛrɛ faga. Donc ni jugu ka dɛsɛ nana se sisan fo min y'a yira ko ne bɛ se k'an yɛrɛ faga fo Kati, ne bolo o ye Kati o ye victoire de ye, o tɛ anw bolo kumasuli yɛrɛ, i yɛrɛ faga, minnu ma se ka faga olu minɛna, dɔw yɛrɛ kɔlɔn kɔnɔ, muso kɔnɔma ye tɛlɛ don dɔw la k'olu bɔ k'olu bi, c'est-à-dire que min f'i ɲɛna a kɛra malo voilà. Ok a faamuna. Ben, oui. Filanan cira k'e to carré kɔnɔ, oui, i m'a fɔ ten, kosɛbɛ, a t'o fɔ an ye dɛ. Voilà, donc an gɛrɛla kan na masse parce que an y'o de fɔ quoi, an ye nin sira min ta ni nin autorité ninnu jɔra ye masse, fɛn wɛrɛ de b'an na segin an kɔ, saya tɛ quoi, wallahi saya tɛ. Moi je peux pas faire 3 jours ni menace de mort ma ci ne ma n ka téléphone kɔnɔ quoi. Tile saba i tɛ se k'o kɛ. Jamais, et de presque plus de 6 pays différents. A bɛ bɔ jamana wɛrɛ de la. Kosɛbɛ, je sais que c'est le service français m'o dɔn, mais n t'a la kuma bonda puisque an labɛnnen don quoi, on est préparé à cela, an tɛ ka siran tɛ quoi. N'an ka jamana kisili de don, minnu ni bɛ ka bin surasikɛ kelen min ni binna ye masa an ma fisa n'a ye, an organisé len de don. Hali sisan n bɛ yan Musa Jara o y'a message ɲɔgɔnna ci o ma, o de filɛ k'a taa ci n fɛnɛ ma. Donc pour dire que ni harcèlement ni tentative d'intimidation ni fɛn ninnu olu tɛ n'a kɛ quoi, ni autorité ninnu bɛ k'anw ka kɛlɛ de kɛ, ninnu de bɛ k'anw dɛmɛ quoi. Tant que o b'o de la masse n'i bɛ ko min kɛ ninnu na o sira kan o tɛ janfa ye quoi, i b'anw sɔrɔ o yɔrɔ la quoi. Menace tɛ yen min b'an na segin, on est prêt à tout donner pour notre pays. Bɛɛ ma bange jitoya kama quoi, bɛɛ ma bange pour que ka kɛ fugari ye quoi. O de la ɲɛ b'u ka vocaux dɔw la k'u bɛ mɔgɔw lasiran. An t'olu dɔn ni kuma ye o, an b'u dɔn ni acte de ye. Et bi kuma de bɛ ka kɛ yan, qu'est-ce que cela signifie o kɔrɔ? Et en même temps mun bɛ ka fɔ kuma kɔnɔ, population kana ka armée dɛmɛ, puisque le terrorisme se nourrit de la crise de confiance entre les gouvernants et les gouvernés. Jamana marabaaw ani jamanadenw ka danaya kari mana sinsin olu ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔnɔna de la u b'u ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma, jamanadenw b'a bisigi k'olu t'a la. Dugu joli cira, muso kɔnɔma joli sara, civil min sara, hali ni y'a tila ta ye o sɔrɔsi ma sa. Les 10 ans de guerre que nous avons connus. Donc u bɛ fɛ ka mun ɲini sisan, diviser pour régner, ça c'est la devise de l'impérialisme. Et c'est maintenant que eux nous parlent de Wagner, quand ni Irisu de bɛ ɲɔgɔn bolo ko la k'u bɛ k'an kɛlɛ. Jɔn ka communication b'u da sisan, jɔn ka communication y'o ye, jɔn ko tant que Irisu bɛ yan aw ni anw t'a kɛ ɲɔgɔn bolo, fo ka Irisu gɛn, jɔn ka communication n'o ye la France. C'est pourquoi je dis que c'est la France qui est derrière. Et ni ko in organisé len ba de don masse, a organisé len don. Minnu bɛ acte terroriste kɛ o, surasi minnu k'u positionné o cas où ni panique kɛra. Asimi ma bɔ, o bɛ kuma la. Kosɛbɛ, Asimi ma bɔ a ka sanburu kɔnɔ o masse.
Assimi ma bo amata si à 7h il s'est rendu à Koulouba au bureau. Bon, c'est ça la sérénité. C'est ça l'homme. Ma sœur ko ke di. Mais il a frôlé la mort pendant 10 ans. C'est comme Nitara Bomchi Kati. Parce que Sénat le kabo. Non, il n'a peur de rien, mais c'est un homme en toute sincérité. Avec quel intérêt Sadio Fenebora. Assimi est un homme avec grand achat. Tesran. Au kuma est tient de faux ka faux ko bongo là donc. Mogodo ma bangé jito ya kama quoi ni bu faka quoi. Il me ferait ko de que mais ou Tesran quoi. Ko Marfa Borazan Perez fait le 9 octobre 1967. Ko abena Marfa Chichela. Chego ki nye jone nye la kibna che de faka. Amolu de wole ko Che Guevara kanga misale ko lo gero. Anta don obeke kuma e choko di quoi. Kasra me Michael Jackson do. Munu me mo nyana je muna ma fulu maganga misale ko lo gelo mas. Ame duk saga do. Oh ni antale ambala na fo am sid la efe. Latino kono ko ame Che Guevara de anga misale la na korobe nyokona. Ni bara mi blala senka mas akunkunye ka population paniquée. Or la voko kono tukibe mume. Ko lube dine ko kelela. Puisque terrorisme et recrutement ke ni ko fla de. Ubake ni dine to ko ubake ni shia to ko. Yo de bla senka. We fon fe bla senka we ado ankuna ko silame o ka kele de do. Comme si on to doye ko. We fon fe do ankuna ko fla o ka kele de comme si e mas to doye ko. Donc yo de yanga anka jamana kono ka essayer ka do mo no akili nyon puisque argumenté ka fo kibe na Mali attaquer. Jamana mi 95% islamé. Il m'a dit que bombe ta été qui n'a islamé à quel quoi temesira ora kanga kila si réellement tu te battais au nom de l'islam. C'est pourquoi moi kanga nuance baké entre les deux termes djihadiste terroriste. Nous nous mettons terrorisme ne don ou terrorisme follow un peu terrorisme follow impérialisme ne. Semer la terreur k'ale ka balo choko na ka famu choko wajiba ika même si c'est en passant par des atrocités. Ben Ubo bara minke pour terminer ko ali olubna misiru attaqué. Oh masi yoro goli yali presifo. Oh yoro to gara feore c'est pour nous dire que a organiser le wo na wakati mina Francis Plateau beka wo débat sigi. Ubeka ne kuma kele ne fo ko Barkan tumé à 9 ans. Ko ba ma commencer à attaquer ko mais ko ni kera katika ne kono ko asibi be yoromi ko Sadio Camara be yoromi ko ni kera yene ko boko ça veut dire que Mali fa be terroriste bolo voilà. Or Sidiki mi fo kanaka kamikaze ke abseka ke nya fambe mais ye mogo joli fa ye mu tieni ke itarami nana kana nyere fodo obseka ke nya fambe quoi. C'est pourquoi nous devons doubler de vigilance et rester surtout serein. Il faut jamais que la peur nous gagne wallahi. An kana ke jito ya ma bo mogo la an kana to tiye an deunye quoi. Wallahi billahi talai an tesira ni an faga be fo yan quoi ki ye che kungolo gelen do de faga mais ko ka sirane ou be ka papa ko parce que non o kuma ko ni yere tala quoi maso o kuma ka boy. Donc c'est le moment en kan karme demain et qu'on soit vigilant takale ñefe proposition chama mambolo munum se ka bla a profit pour que ka se ka jamana kuma bo ben do mnera téléphone kanga kuma tinsa mune kera voilà pour nous enquête ni investigation ma ban folo mais do maraw bo bala amo kibaro ya soro ame yoro mina pour le moment ma kibaro ya soro oka anya me sega sega lube sena mais précisément mon fora amo kibaro ya soro katika mnera la kati dugulendo non kati dugule ma mina la mais me ka se en 600 we do toko chima ka photo chima ko mo minelo na kabala ko sigi yoro bene me kantigila ma même pas toko kuna folo donc ko kantigila ka do bodo e kati farada kerefe donc ba ngo ukaka kibaro ya tobe di angala ele sanfe mo ma no ya soro ana muso ka kibaro ya ube ayre ka cardante ube aka activité munu na bola abe baraka rom na chakarom na ka sheria udi donc am se ka nogo ya ka uni sanfe mo ka nyongo soro pour ka enquête nogo ya sinon ni mo minena à part lui anya ba fe on fait la bora yoro wara de la kana comme anya fo ci ko sobe katikate songaninge comme katike e katikaye oh du kelente katine be mi ndo go sura si kelenta kono c'est pourquoi ali ni ko ina je mas 10 heures à soro katibe ba ka chila oh au 12 février 97 ga arabani utara ni ku be do yoro mina o fena yoro do mais yoro do fena be ntuku keleke mina baw juguma baw be bla yoro mina o matayo
u taara yɔrɔ dɔ la mais yɔrɔ dɔ fana b'o sanfɛ o yɔrɔ in explosera Kati an y'o ye o kɛra an ɲɛna Kati donc pour dire que ni papali sugu yɛrɛ a bɛ jatigɛ min don Bamako yɛrɛ kɔnɔ a t'o kɛ Kati puisque mɔgɔw b'o n bɛ fɛ k'o yɔrɔ yɛrɛ de ɲininkali kɛ Kuyate an y'a ye k'a fɔ ni bamanciya wale ninnu bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ waati minnu na i b'a ye mɔgɔw jali tun bɛ siran ni nin kɛra mais an ye Kati population yɛrɛ de ye o yɛrɛ bɛ ka don surasiw nɔfɛ ka bamaci ka a wɔgɔbɛ ka na n'a ye yala mun de bɛ nin kɛ mɔgɔ la maa si b'a dɔn n'i y'a ye yɛrɛwolo bɛ yɛrɛwoloya yɛrɛ ta ka yɛrɛwoloya yɛrɛ kuma yanga ka kuma famaw kan ni cɛya ye c'est parce que an b'a dɔn jugu ka kɛlɛkɛminɛn dɔ ye jumɛn o ye l'équilibre de la terreur n'o ye ka se ka papali de kɛ ka taa sɔrɔ kisɛ foyi ti jaba la o de kama e mas kɛra sire an y'a fɔ maa minnu tun bɛ k'an mara ka kɔrɔ olu ye Faransi kɛ fɛn min ye ka Faransi to kɔnɔ jamanadenw tɛ se ka fara an kan ka Faransi kɛlɛ o de kama an k'a k'i ma aw tɛ min dɔn Faransi sɛbɛya denyɛrɛnin sɔnikɔrɔla a t'o fa tɛ denyɛrɛnin sɔnikɔrɔla fa donc o nɔ kan bi ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Mali déstabiliser Amadu Tumani Ala ka hinɛ la i bɛ ka kunti yan mankan min wululu nɔfɛ o ma wulu nɔfɛ ko Kati ta kɛra dɛ mankan ma wulu nɔfɛ ko Kuluba ta kɛra dɛ mankan wulila ko tiɲɛni kɛra à des milliers de kilomètres a fɔra ten min ni fanga ma se ka jaabi sɔrɔ a la donc a bɛ fɔ min ma ko le pouvoir psychologique d'un peuple n'o ye miiridonya min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ denw na n'o bɛ kɛ sababu ye u bɛ sɔn k'u jɔ ka kobile natɔ ye k'a kunbɛn yɛrɛwolo ye baara min kɛ o kan o baara de bɛ kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a ɲini sisan de bɔnɛ bɛ fan jumɛn n ka sigida la n ka kan k'a kari donc o de min yera Kati opération senfɛ vocal ko nana n'o de ye pour que k'a jira k'a fɔ an n'aw tɛ munna parce que bi a yera ko kɛlɛcɛw kɛlen don k'u siri jamana kɔnɔ kɛlɛminɛnw nalen don sɛmɛyɔrɔ bɛ kɛlɛcɛw la ka sababu kɛ jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ye kɛlɛ kɔnɔ sɛmɛyɔrɔ bɛ kɛlɛcɛw la ka sababu kɛ fanga min bɛ yen o fanga ni kɛlɛcɛw bɛ ka ɲɔgɔn kofɔ mais wagati min na ni tiɲɛnikɛlaw tun bɛ san sɔrɔ o wagati y'a sɔrɔ danaya tɛ marabagaw u ni jamanakɔnɔdenw ɲɔgɔn tɛ danaya tɛ tugun kɛlɛcɛw u ni jamana ɲɛmɔgɔw ɲɔgɔn cɛ danaya kun bɔra ni ɲɔgɔn tɛ tigɛna nana bon o tigɛna kɔnɔna na o y'a dama siran ye mais bi maliden kelen kelen bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ale bɛ se ka ko dɔ kɛ Maliko la donc o min bɛ kɛ sisan tiɲɛnikɛla nana ye ale bɛ ka taa dogo population de kɔnɔ ka se ka papali kɛ k'a ka sebaya jidi n'a fɔ Faransi tun bɛ min kɛ cogo min na n'a fɔ i b'a ye k'a fɔ an ka masakɛw dɔw tun bɛ ka min kɛ cogo min na donc jamanadenw bɛ ka bɔ min kɔnɔ o de bɛ k'a yira sisan k'a fɔ peuple bɛ ka taa résistance la o résistance min tɛ marifa misɛnnin tabagaw ye min tɛ force impérialiste ye bi Mali peuple bɛ se ka menace camanba de contenir parce que bi a faamuna malidenw fɛ ko on n'a plus le choix fɛn min b'an ye dɔrɔn o y'a fɔli min kɛra k'an ka wuli k'an jɔ diɲɛ sanfɛ n'o ye debout sur les remparts o de ye mission ye et le peuple malien est en mission donc du coup a tɛ reculer bilen an b'o phase de kɔnɔna na voilà pourquoi ni attaque bɛɛ kɛlen kɔfɛ population malien ma paniqué mais pendant que hôtel Arsenal m'a attaqué doni mina ni o donna je ka bilajɛ c'est pas la même sauce d'air non c'est pas le même foronto donc il va y k'a fɔ o doni ma parce que a kɛra jigi wɔɔrɔ ye o dun ni pouvoir ka jan mais bi a bɛ ye k'a fɔ ko nin kɛra yɔrɔ min na ani fanga daga yɔrɔ man jan mais mɔgɔ tɛmɛn'u ka ci fɛ ko ma kɛ donc déjà nin m'a yira k'a fɔ le yɛrɛwolo a travaillé à assurer le peuple pour bâtir ce pouvoir psychologique qu'un peuple a besoin en temps de crise aiguë. Mission ni yɛrɛwolo bolo. Tabarkala. Voilà. Ben ma caman fana ye lien kɛ ani kɔnɔwari mercenaire minnu minɛra dɔw fana ye k'u bɛ sira kelen na sabula k'olu ka kiiri kun kan ka kɛ juma sɔgɔma yala est-ce que ni maa bɛ se ka lien k'u ni ɲɔgɔn cɛ yan. Bon ne ka jateminɛ la o lien kɛ ka gɛlɛn ne bolo quoi o lien kɛ ka gɛlɛn ne bolo
ne bɛ lien kɔni kɛ u ni France ni ɲɔgɔn cɛ directement ka kɛɲɛ ni France responsable ka kuma ye ka kɛɲɛ ni France bɛ Modibo binw kɛ a bɛ Thomas Sankara binw kɛ cogoya minnu na n'i y'olu ta k'olu lajɛ o approche kelen don Rwanda u ye jamana firi min kɛ u ka radio kunnafoni sɛbɛnw ni kunnafoni siraw olu bɛ bɔli cogoya min kɛ ni acte kɛra ka bɔ ka kule ne o lien kɛ u ni France ko yɛrɛ daminɛ la France tun bɛ ka a kɛ siga la b'a fɔ siga la nka tun bɛ ka an ka kɛlɛcɛw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na yan'u ka kibaruya yɛrɛ sɔrɔ walima dabɔnkama don wa ma dɔn voilà an kɔni bɛ min dɔn kɔni surasi dɔw kɛra cogo cogo I b'a sɔrɔ olu ye système ka produit ye o bɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ o ko tun bɛ nin kɔnɔ o bɛ se ka kɛ bon nin ko ye min ye ni nin baara sugu wulila n'a ma s'a dan na mais on sent que o ko in bɛ yen quoi o ye tiɲɛ ye quoi o ko in bɛ yen mais disposition talen don puis u yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ se wa o de la an ko u bɛ disposition min kɔnɔ o ye élimination physique de sinon hali ni Asimi faga bi i bɛ boli ka fanga in to Ala k'an kisi a ma fanga in wagati kɔnɔna na Ala k'an kisi quoi sinon hali ni y'a kɛ I yɛrɛ bɛ boli k'a to donc u bɛ bila système min kɔnɔ an ka ninnu kɔni faga mais jamana ka ba wuli donc u bɛ se ka bila o de kɔnɔ mais k'e de bɛna sigi yan o tɛ tiɲɛ ye dɛ mɔgɔ bɛ sigi jamana kɔnɔ min kunkolo ka gɛlɛn Asimi ta ye min bɛ jamana in fɛ I b'a fɔ Asimi sinon ka sago Asimi kan wa an bɛ sira min kan Asimi bɛ ka ko dɔw tɛrɛmɛ o tigi yɛrɛ bɛ taa n'o ye parce que la doctrine de la souveraineté est déjà instaurée Mali tɛ segin a kɔ bilen quoi n'o siga bɛ mɔgɔ min na ko k'an segin tugun k'an bila jɔnya juru kɔnɔ France de ka ɲi ka leçon ta k'i changer k'i adapter comme a ye adapter Rwanda cogo min na n'a ka kekun sinon k'a fɔ k'anw de bɛ segin tugun ka bila jɔnya kɔnɔ o kuma tɛ yen donc Ivoirien ta in ne kɔni ma lien direct ne ma lien ye n ka analyse si kɔnɔ ani n ka kibaruya si kɔnɔ o ni Kati attaque ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ mun de kofɔ de kɔnɔwarikaw ta in mun de don voilà comme Ado yɛrɛ tun bɔra n'o ye Ivoire président ye ale tun ye kuma farimanbaw fɔ ko Nations Unies yɛrɛ ka ko in jalalatigɛ ten sa Nations Unies bɔra k'a jalalatigɛ olu kumara ko wallahi u t'a kalama ko ale y'u ka Mali y'u ka porte parole min français min kɛ n'o ye Salgado ye k'o ka kumaw la ko kuma dɔw jɛgɛnɛ yira la k'u bɛ hakɛto ɲini Mali fɛ quoi Nations Unies ko ten Nations Unies ko ten donc pour dire que ko jɛyara o Ivoiriens yɛrɛ kun ka ɲi ka nin ko ta ni hakili o ma ɲi ka nin ta ni dusu ye olu tun bɛ boli joona ni tun ye ne kɛ Ivoire autorités ye ka boli joona ka se Mali autorités ma ka nin kuma fɔ diplomatiquement k'a fɔ bara kɔnɔ k'a lajɛ min bɛ se ka dilan a la mais olu nana ni bagabagaw ye libération immédiate ceci cela I b'a fɔ ko aw bɛ se anw na de donc ni olu ka kuma jateminɛ I bɛ se mɔgɔ min na I bɛ kuma ten ne quoi au même moment dɔw sigilen bɛ yen u tɛ calcul dɔw tɛ jate dɔ kalo la Mali tɛ se ka Ivoire kɛlɛ an ka pétrole o 70% bɛ bɔ yen Malien 4 millions bɛ bɔ yen an ka courant bɛ bɔ yen u ka nin 1000 milliards b'a la c'est à dire que pour que I ka se cɛ la I b'a ye ko hali mercenaire kuma kana fɔ awɔ ko hali o kuma kana fɔ Nations Unies yɛrɛ y'a fɔ parce que ni Nations Unies ko il y a aucun lien légaux aucun lien légal et qui ne parviennent pas vers la lisibilité sur les liens légaux entre les militaires ivoiriens et les NSA allemands. Comment c'est qu'à contingent allemand qu'à lien. Donc pour dire que où est-ce qu'il faut que l'impérialisme mine demain au bas il y a la cognée de Dungo mais à Kenete. Donc au moment de comment qu'on a fait Cuba en Asira. Ne t'a donné ou quand il recensement in guerre mais comme les millions ni mais Côte d'Ivoire ne t'a donné ou basé chiffre mais sans mais recensement là-bas t'es arabe guidé ou si muneka masque à fort à chiffre borami ou ya chiffre bomi et puis mɔgɔw jamanaw brassage de b'anw ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ I b'a sɔrɔ dɔ ye Guinéen Malien do Ivoirien do donc binationaux ko de b'anw ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ et puis ni jamana bilala guerre kɔnɔna na jamana b'a assumer de dɛ jamana bɛɛ de bɛ lajɛ mɔgɔ dɔw ka fɛn tɛ lajɛ o la ka an na siran quoi min laɲini bɛ kuma kɔfɛ walahi u mago foyi t'an balima Ivoiriens na minnu bɛ yen u ka kuma tɛ k'u b'olu de fɛ ou bien k'u bɛ fɛ k'olu de lakana ou bien k'olu ka sɔrɔ lakana quoi mais u ka kuma kun ye mun ye ka Mali jamana la siran an ka segin an kɔ joona joona ka ni mɔgɔ ninnu bila e ma ye ni attaque kɛra u bɛ kɔn ka bɔ wa a fɔra don min ko jalasago kɛra ah non kabiri o don u ye bɔli daminɛ fan bɛɛ vraiment an bɛ ka communiquer kɛ k'a condamner
Mali insécurité grandissante ka communiquer kono bo bla o kila tuguni u ɲagarilen de don quoi ko an y'u kɔnɔ k'u tun bɛ ka kuma da kun t'a bolo ko sisan k'u ka bali bɛɛ cira ka ban k'an bɔra mais walayi chargeur kelen de banna u t'an dɔn chargeur kelen pe bannen e ka boli ka bɔ ko bali banna masa an b'i kun ci soforoku na balima ba chargeur kelen dɔrɔn de videra hali a ma daminɛ ce combat on a de l'énergie pour le mener un demi-siècle walayi ala a énergie dafalen de b'an na sanji 50 étape par étape après MINUSMA gagné kɔfɛ an fɛ an bɛ taa jumɛn na fo k'an ka yɛrɛtigiya n'an ka jamanadenw ka hɛrɛ lakana masa o de b'an bolo pa kelen tɛ yen ka segin kɔfɛ ni tentative désespérée ma min fara an ka détermination n'an ka organisation kan walayi a t'o bɔ a la au contraire ni nin kɛra o kɛra an b'a fɔ défaillance bɛ yen aucune œuvre humaine n'est parfaite sécurité 100% ça n'existe pas an ka dɔ fara organisation kan an ka dɔ fara cɛsiri kan bi na maliden bɛɛ de ka ɲi ka continuer halisa ka wuli ka jɔ sabati pour que ka se ka dankari ninnu na un peuple debout est un peuple invincible o de ye tiɲɛ ye. Tabarika Kuyate mercenaire ko kuma fɔra mais sisan o kuma dara an yɛrɛ ka maaw ka communiqué la an tulo b'a la ko les soldats ivoiriens ou bien les militaires ivoiriens o de bɛ ka fɔ yala sariya sira fɛ mercenaire yɛrɛ ye mun de ye sariya sira fɛ. Mas ni sɔrɔsi ye jamana dɔ sɔrɔsi de o sɛbɛntiyalen don i yɛrɛ sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ ka taa sɔrɔ i taara jamana min kɔnɔ yamara sɛbɛn foyi t'i bolo min b'a yira k'i ka jamana b'a dɔn k'i nana nin sira fɛ m'a faamu i ka jamana yɛrɛ t'i ka voyage kalama n'i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ ye i kunnajɛlen ye o y'i wolo ko mercenaire sinon e terroriste de ye. I kunnajɛlen de ye. n'a mun y'a sɛbɛn communiqué la ko terroriste a tun bɛ bɛn. o tun bɛ bɛn kɛ i serela yan cogo di e ti dɔ i ka jamana kɔnɔ i bɛ fagali min kɛ o bɛ kɛ ka jamana lakana n'o i bɔra i ka jamana kɔnɔ ka ye jamana wɛrɛ kɔnɔ i bɛ ye ko mɔgɔ fagala de kuma y'o de ye ni ye i ka jamana bila dɔrɔn ka sɔrɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ en tant que i ye porteur de tɔgɔ min bɛ ye la e ye mɔgɔ fagala de kana sikala yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ c'est pourquoi finitigilaka ka tagama c'est pas facile surtout ka tagama kana jamana kɔnɔ jamana min ni kɛlɛ b'a kɔnɔna na. jango marifa ka k'i bolo. n bɛna fɛn dɔ de f'i ye ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na an ye fɔri ka kuma mɛn dɔw ko Mali wulila ka fɔri wele. a fɔra dɛ o kuma fɔra. Mas Mali kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ bɛɛ n'a fɔ ka kuma na ko lien tɛ yen effectivement ɲinini kɔnɔna na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko lien b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye lien étroit ye c'est à dire que k'a fɔ fɛn don minnu sira jɛlen don voilà k'olu bila quoi mais a bɛ ye k'a fɔ fɛn min bɛ senna Mali kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ ko dɔ la u ka ko ni tiɲɛnikɛlaw ka ko bɛɛ ye laɲini kelen donc u bɛ kɛ ɲɔgɔn na o sira de fɛ quoi tiɲɛnikɛlaw bɛ ka min ɲini i b'a sɔrɔ olu fana bɛ k'o ɲini hali n'a sɔrɔ ɲinicogo tɛ kelen ye nka ɲinifɛn ye kelen ye Masine ye malidenw dɔw wulelen ka kule ko Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ ka kule quoi ni sen fɛ ne bɔra kalama ko la fébrilité autour de la cause malienne ko c'est une réalité en Afrique tiɲɛ don quoi non nɔgɔ t'a la. i ye min fɔ tubabukan na sisan e ka bamanankan fɔ tan. mɔgɔw kɛlen don ka wulikajɔ min ni kanubaya min yira Mali ka ko bɛ ka taa cogo min na nɔgɔ t'a la. a b'u dusukun yɛrɛ de la. non a b'u dusukun na n ye fɛn min ye n y'a ye k'a fɔ farafinna bɛɛ b'a ka armée fɛ armée n'a bɛ ka farafinna bɛɛ b'a ka armée fɛ o de kama mɔgɔ fɔlɔ mun bɔra ka kuma u kumana parce que Mali Côte d'Ivoire armée de fɔra ko mɔgɔ dɔ nana Mali kɔnɔ Mali min n'olu labɛnnen don u bɛ ka kuma min fɔ ni bɛ se ka to a da la mais k'a fɔ ko mɔgɔ sɔrɔla a n'a fɔ a ka fɔ Mali dɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ yan bi ko dɔ sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ ka duden sɔrɔla ko dɔ la nin cɛnni sira ninnu fɛ o Malien min nana o Malien nana Ivoirien dɔ la c'est pourquoi o kɛla ka yafa deli kɛ mais bi Babo ka parti opposition bɛ k'a ɲini bi ko walasa nin ka taa ɲɛfɔ ten assemblée kɔnɔ nin ko in na a ka taa yɛrɛ ɲɛfɔ ten Alassane a interpellé diɲɛ bɛɛ fɛ a ko k'ale tɛ kuma nin ko in na ko Nations Unies ka kuma Nations Unies kumana contrat fɛn fɛn fɔra olu t'a kalama
mina min no mena nunu bolo parce que a kun fora do fɛ malien do fɛ dɛ ko mina ma minɛ malien do ko fo ma ko mina ma minɛ dɛ n yɛrɛ balimaw dɔ kɔrɔkɛw b'a la n balima kɔrɔkɛ o ti kɔrɔkɛ n yɛrɛ balimaw dɔ kɔrɔkɛ b'a la n mu da n dabali banna parce que ba no ne yɛrɛ tɛ min faamu olu dɔ ka ko la i kɔrɔkɛ a fɔ i kɔrɔkɛ sa n balima kɔrɔkɛ de don n balimakɛ kɔrɔkɛ don ok d'accord ne yɛrɛ ma min faamu olu ka ko la tiɲɛ yɛrɛ la masi ne ka bonya bɛ malien bɛɛ yɔrɔ fɛn bɛɛ n'ala cɛ cɛ o cɛ sɔnna ka lamaga kɛ Mali kɔnɔ yan ko ne y'a ye k'a fɔ a lamaga a nafa sera Mali ma walima a nafa tun bɛ se ka se Mali ma a man di ne ye ka hadamaden si ye sira kan sira min ni a ti nafa a ti jamana nafa a man di ne ni yɛrɛ de quoi je suis allergique à ça c'est pourquoi an labɛnnen don danfɛn o danfɛn cɛla muso la ko min sɔnna k'a fɔ a b'a kɛ Mali ye Misikara Jarati k'a ni n'an di ma an b'an di ma quoi o siga t'an na quoi ne ko min ma dabali ban o Nations Unies ma min fɔ a bɛ se k'o fɔ cogo di Alassane ma se ka min fɔ i bɛna se k'o fɔ Alassane place la cogo di a yɛrɛ k'a fɔ ko Nations Unies ko marifa min bɛ di olu ka mɔgɔw ma o tɛ nin ye kelen fila anw tɛ kibaruya dɔn ko nin y'an ka mɔgɔ ye saba kɔntara ko kuma minnu fɔra ko o bɛ yan fɛ o bɛ yan fɛ a bɛɛ kalo an tɛ fɛn kalama nin si la ɛ mɛ aw nana mun kama ɔ e yɛrɛ min ko k'i b'a kalama n'i ye yɛrɛ jamana président k'i k'i ɲɛfɔ i dɛsɛlen k'i ɲɛfɔ i ko min k'a ɲɛfɔ o ye min fɔ o filɛ nin ye i jara n'o ye wa i ma jɛn n'o ye donc n'i jara n'o ye c'est des mercenaires sariya de bɛna o déterminer comme a bila justice ka bolo kan justice kan ka qualificatif min d'a ma o b'o d'a ma mais masa an bɛna don min kɔnɔ o de ye k'a fɔ n'i y'an ka nin jamana ninnu ta k'a jateminɛ dɔw sɔnna k'a fɔ ko nin tun bɛ kɛ ka kɔrɔ san 9 in kɔnɔ kabini MINUSMA bi yan o fana fɔra donc o ye k'a fɔ ni san 9 kɔnɔ a supposé que ninnu nalen filɛ nin ye n'u tun mana mercenaire la k'a fɔ k'u bɛna dɔɔnin ta kolo kan et puis marifa min tun b'u bolo u kun nalen don dɔw dege o cili la de yan mais aw nana mun na o fana bɛ se ka fɔ mais comment aw kun nana dilan degeli de la wa ɔ a bɛna o kɛ yɔrɔ jumɛn kun jumɛn na a bɛna système infiltré de wa aw la kodɔnnen tɛ a ka jamana kɔnɔ a welela a ma la kodɔn a ka jamana fɛ a ma la kodɔn a nana k'a bɛna kulu min tɔgɔ la ɔ maintenant marifa yɛrɛ bolo marifa min fana yɛrɛ tɛ olu yɛrɛ fana bolo aw dun ye force d'élite de ye ɔ k'aw nalen don ka société de gardiennage ka baara k'i ka force d'élite bɔ i ka jamana kɔnɔ wagati min na e Alassane yɛrɛ menacelen don aujourd'hui Alassane tɛ se ka bougement ba kɛ c'est pas la maladie parce que Alassane se sent menacé jusqu'à chez lui n bɛ fɛ ka min f'i ye nin yɔrɔ la Alassane nalen fanga la n'i ye maliyɛnw ta bɔ a la a tɔ bɛ to 40% de ye mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ min kɔ caman bɛ kule la Ivoiriyɛnw yɛrɛ minnu bɛ Ivoire kɔnɔna na masiw man ca koyi wa u ka kuma yɛrɛ man ca yɛrɛ Ivoire kɛra jamana ye jamana min donna de ka ca kosɛbɛ wa u bɛnn'o dunnaya kan o de kɛra sababu ye Alassane ka candidature acceptera en 2005 i bɛ ka tariku fɔ dɛ don min na a bɛ kɛ o y'a sɔrɔ Guillaume Soro tun ye cɛ ye min kɛlen don ka Alassane dɛmɛ a baara la pour que mankan bɛ se ka da parce que dunanw kɛlen don k'u yɛrɛ ye Alassane ko la Gbagbo ka kumakan a fili dɔ kɛra min ye a bɛ n'a fɔ dunan ko tun bɛ fɛ ka bila kɛrɛfɛ a kɛra mɔgɔw bolo menace de ye o de ye Gbagbo fragilisé mais Gbagbo ye kuma dɔ fɔ o fana kɛra tunya ye a ko Alassane min kana sira min fɛ n'o ye dunanya sira ye tiɲɛ don a bɛ fanga sɔrɔ mais ko Guillaume Soro k'a dɔn ni Alassane ye fanga sɔrɔ u la mɔgɔ kunnajɛlen o ye minnu sera ka boli o ni minnu ye kaso kɛ sinon k'u bɛɛ tɔgɔ suninjɛ Alassane a bɛ fanga sɔrɔ donni min na o y'a sɔrɔ a ye tan ni goni kɛ maa minnu yɛrɛ tun bɛ k'a lafasa pour que a ka se ka kana maa ba joli a b'o kɛ donni min na o y'a sɔrɔ Blaise dalen bɛ Burkina mercenaires bɛ bɔ Burkina ka jigin Côte d'Ivoire kɔnɔ ka tan ni goni kɛ hadamadenw kan pour que Alassane ka fanga sɔrɔ o Blaise guɛnnen kɔ filɛ nin ye fɛn fɛn bɔra an ka jamana kɔnɔ a caman dagalen bɛ Alassane Dramane fɛ yen o Alassane kelen dɔw de y'i to yen ka gouvernement dɔ proclamer une autoproclamation a été faite en Côte d'Ivoire donc kan ka président yi ka sisan a yɛrɛ k'a fɔ opposition bɛ ka lien kɛ o ni nin bɛɛ cɛ olu y'a établi l'opposition ivoirienne
aujourd'hui est en train d'établir clairement que Alassane sert à quelque chose par rapport à la déstabilisation de l'État du Mali. Parce que Blaise Minal Clément qu'on reçoit fait, au Blaise yo baraken ou tola ka fo ko munu bora Libye ou ka jatiki kunya Blaise de. Au Blaise ba Alassane fait. Ko sani na yera ko tara Burkina. O beta Burkina ka be wakati minini ko kele mike. I ka sorasu yira wala jamana konnana. Yani ka boli kana ijo Bamako misiri bala. Qui bolo day ko ka kule virement kan lita iki bolo day ko ka fa kara flier et bi jo ka fo que 48 heures de di malima pour que malika fembla depuis quand Zosankara djigé mais depuis quand donc aujourd'hui ibn ka fo améron mine ko bi ma chama mbembi Alassane ko Côte kono c'est parce qu'ils ont été piégés mas iba Alassane nuni Maksal ni Bazoum nuye ou be bo fanga la ni pour un délit de sinon tu sais que bo fanga la démocratiquement mouna parce que ou be mi tien ou be siranu bora fanga la o kana ke sababu ye ku mine ku datugo voilà pourquoi c'est des gens ils sont prêts à tout pour conserver le pouvoir donc anga jamana kungo kuma sida o konana o kuma ka ke mo min fait lui c'est un chef rebelle un chef mercenaire Alassane Dramane Ouattara yere wolo bendaga mo lu koko tche fuka suru dana. Nous sommes un peuple, nous sommes une nation qui a connu des époques légendaires. Donc en souveraineté c'est pas discuter. Bi Alassane avec un min kono bi o de am Nations Unies ka jabu makono na Alassane kan ta mine domina o ko fayena pour que ango do fara jetaru kan kuma ode yo ngamne Nations Unies kamne ke un chef d'état qui ose s'en prendre à un autre État souverain. Nations Unies a chaque colon a réglé le domaine d'eau. Donc, à établir droit, fin à établir droit, à ma procédure d'eau, ambiant. Mais ça vient à Kamade Goué. Mais si vous avez un Kamade qui est le mot ou à Barake, non, qui est un Kamade Moudon. Tabarkala. Ben, Olivier Salgado, allez, Guéna ou l'a fait. Oui. Oh, Shroma, Aouye, Sebendo. Ouais. Aumana, Auni, étape, gouvernement Mignon, Kalamani, Kola. Parce que Aouye, Sebendo, Shroma, Gougata, ou la da Kele, gouvernement et Sebendo, Akanga, Jamana, Toigny. Non, Sibina, Tomomina, sinon, ama Keko, Anya, la Benyon fait. Maintenant, comment est le niveau de la masse? Parce que si tu vas voir Kalabanchi Kane à masse, en toute sincérité. Puisque, na forago militaire, ou tes mercenaires soso. Parce que militaire ou beta, kabo jamana kono, ou kata mercenaria barake jamana wara kono. Donc, agafuma militaire ou, ça change rien dans l'acte. Oui, acte mi posé au acte de B, à nous dontogo jamana kono. Par exemple, ni militaire bena, Nations Unies ka bara sira fait. Passeport du même équipe, le passeport sougouafla. Soit passeport diplomatique, soit passeport de service. Mas nous beka passeport bene ko wallahi. École de passeport ou vendeuse ou hein? Chauffeur ou mécanicien ou wallahi o de baka. Carte d'identité ordinaire. O de boulot. Ordre de mission tout boulot. Mas ka débarquer jamana kono. Aw be kana jamana min ngono ma ladonia aw ko aw be kana Nations Unies min ka ci la o ma ladonia wa aw yɛrɛ ka jamana wasadenw be ka wele ko lu yɛrɛ tɛ fɛn kalama donc a kɛra jakuma boyi mɔgɔ jumɛn fɛ Alassane Dramane Ouattara qui est le parrain des francs-maçons et aussi le parrain des microbes. Il faut qu'on ka fɔ bien vrai que ni wagati ko microbe oui o nyama fene do ngo nyamɔgɔya tun bɛ Ahmed Bagayogo de bolo mas Ahmed Bagayogo de tun bɛ microbe bɛɛ gérer wa quand Ahmed Bagayogo est décédé a seginna ale dɔgɔnin de ma bi a dɔgɔnin bɛ poste 7 de la jamana kɔnɔ Fɛrɛkɛsɛdugu maire do a député do ministre de la défense do ministre de la sécurité intérieure do chef service renseignement intérieur chef de service renseignement extérieur ministre des affaires présidentielles akele Alassane Dogoni photocopie. On s'est rencontré. On s'est rencontré en 2020. Ntedo détail mais on s'est rencontré. C'est lui qui m'a dit que Olu Koromso me sigaso kaleni adoye sans wolom la de sigaso. C'est photocopie qui m'a dit ça. Ah, yoro koni na fora kan donné no nyogona jabbe doge do barawo.
ale ni Alassane Dramane Ouattara wololo kɔrɔkɛ k'u ye san 7 de kɛ Sikaso kɔnɔ u kɔrɔmuso fɛ yen. C'est photocopie qui m'a dit ça. Imagine à fin bébé bolo. Certains l'ont vu. Donc on s'est rencontrés. Bref, pour kataga ɲɛfɛ halisa. Jamanadenw mana ni kuma sama parce que ado kanubagaw olu bɛ Ivoire. Donc olu sigilen bɛ olu bɛna ta comme si population bɛ ɲɔgɔn na. Olu la ne ko n ko population ka kuma in jɔ. Sinon an ka commentaire ye min ye ado ka ado b'o dɔn. Wa diɲɛ yɛrɛ ka yeta ye min ye ado ka b'o dɔn mais ni wagati in na an bɛ fɛ nin ko in ka to diplomatie ka bolo kan quoi. Pour dɔ kana taa baga population civile dɔ ma citoyen dɔ ma jamana dɔ kɔnɔ k'o agresser. C'est pourquoi on a souhaité à rencontrer la communauté ivoirienne vivant au Mali an n'u ka échanger yɛrɛwolo initiative kɛ pour ka se ka wele da population ma nin t'anw ka kɛlɛ ye quoi. An k'a to yen instrument diplomatique bɛ yen étatique bɛ yen pour ka se ka nin question ninnu trancher quoi. Parce que orgueil mana fibre patriotique bila ɲɛfɛ maliyɛnw bɛ ka nin kɛ ivoiriyɛnw bɛ ka nin kɛ a bɛ bɔ ado kelen ka ko kɔnɔ quoi. Ne dun ka faamu na ado tɛ ivoiriyɛnw représenter quoi mais ni wagati la n'an ye dɔ fɔ ado ma au retour olu bɛ dɔ fɔ Assimi de ma. Donc il faut être intelligent k'a dɔn bon escalade bɛ na verbal bɛ na fɔ ka na se physique ma. Donc pour k'o bɔ yen Sidiki da sera min ma ko ado nɔ donnen don diɲɛ sariya y'o fɔ ka sɔrɔ o ma bɔ mɔgɔ da o. Mɔgɔ 2 kɛlɛla ko maa 5000 sara san 10 guerre. Mɔgɔ 1 taara ka taa san 10 ko kaso n'o kiri bolo o bila la ko nɔ tɛ fɛn na o tɔgɔ ko Laurent Gbagbo. E dun ni ne de tun bɛ kɛlɛ la ne bila la ko ne ma fɛn kɛ. Non jaabi dɔnna. O jaabi dɔnnen dɛ su duma b'u yɛrɛ ma mɔgɔ 2 de kɛlɛla je répète bien mɔgɔ 2 de kɛlɛla Ivoirien 5000 sara. Min bɛ président la guerre wulili a b'o ye o ka kɛ wa. Wa ale nɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn mana bɔ ka nin fɔ i b'a fɔ ko ironie du sort o tigi bɛ sa a tɛmɛ. I bɛ y'a fɔ i bɛ taara. Wata o ninnu da donna kuma la olu taara Guillaume Soro y'a daminɛ o ɲininen don bi u fɛ i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc pour nous o hakilinaw bɛ yen donc nka anw tɛna an ɲɛsin k'an bɛ fɛn fɔ Alassane Dramane Ouattara ma nka n'i ye Mali ta bi ka Mali lajɛ ko caman kɛra Ivoire kɔnɔ quoi ko caman kɛra Ivoire kɔnɔ nin wagati labanw na minnu b'a yira k'a fɔ ko siganaba bɛ Ivoire autorité k'a ka ɲɛsin fɛn ma en plus ado y'i yɛrɛ kɛ comme Blaise Compaoré en son temps o min bisimilalen b'a bolo n'o y'a ka conseil spécial o tun bɛ jɔyɔrɔ min na ne de ye Francis Sago ye ka farafinna woroduguyanfa pays francophone tɔw contrôler ani ni Francis Sago ye min ye o ka ko kɔnɔ. C'est pourquoi il a parlé de Niamaguji ko ka ji dɔ ni kɛ Niamaguji la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ a ye sɔn jɔnya ma an ka politicien dɔw de bɛ ka bɔ k'u jɔ ko appel à l'apaisement olu fana bɛ k'o fugariya kan n'o jitɔya kan de fɔ ko a ye sɔn sa aw ka to jɔnya kɔnɔ. Wallahi u bɛ k'o de tɛrɛmɛ. Kuma in kɔrɔ o de ye. Kuma in kɔrɔ o de u bɛ ka jɔnya de tɛrɛmɛ. Ko a ye sɔn sa aw ka to jɔnya kɔrɔ sa u ka kuma y'o de ye. I tɛ foyi faamu kuma daminɛ k'a ban n'o tɛ mas wallahi an ma bange o la an bɛ saya kɔrɔ dɔn n'o jɔnya ye o tɛ tiɲɛ ye quoi. Donc voilà un peu anw ka faamu kɛra min ye bakuruba la. Maintenant an taara MINUSMA mɔgɔw rencontrer mas. A taara lettre di yan. An taara lettre di. A y'a di ni kan jumɛn ye. An y'a di ni kan kelen pe ye. Yɛrɛwolo debout sur les remparts ka bataki filɛ ka na di aw ma MINUSMA mɔgɔw aw nana san 9 anw ka jamana kɔnɔ aw kun ko san 1 k'aw bɛ se ka gɛlɛya in fiɲɛ bɔ san 9 kunun ka fisa ni bi ye aw nana kun kama a si kelen ma sabati aw yɛrɛ de y'aw yɛrɛ to États-Unis ye Nations Unies na ka sariyaw ta k'an bɛna nin baara boloda Mali kɔnɔ an ka o baara in juger aw ni anw ɲɔgɔn fɛ o de bɛ bataki in kɔnɔ. A ye nin minɛ kangarimada banna kɛlɛma surtout Kurukanfuga sarti yɛrɛ b'a fɔ ko maa tɛ dunan gɛn mais dunan dugutila i bɛ sira yir'o la mas i yɛrɛ ka ɲɛnamaya n'i ka jamana yɛrɛ ni kisili kama i bɛ sira don o kɔrɔ an ye nin bɛɛ fɔ u yɛrɛ fana seginna k'an rappeler nin na olu yɛrɛ ja a ye a ɲɛmaaba yɛrɛ de sɔrɔ k'ale tɛ an y'a ɲɛmaaba sɔrɔ a ɲɛmaaba ko an ma mas ko ja yɛrɛ wolo carte de sympathisant yɛrɛ b'a bolo an kun t'o kalama a yɛrɛ yɛrɛ wolo la wallahi a ye kuma fɔ MINUSMA ma ne ko ja yɛrɛ wolo militant dogolen don diɲɛ fantan naani a ye mun fɔ ale yɛrɛ ɲɛmaa yɛrɛ kosɛbɛ a ko anw ma gasimi wari de tɛ yan ko gɛlɛya min b'u kan ayi u ka politique sira fɛ o de politique sira premier responsable des questions politiques yo o de André quoi
Donc voilà, je crois que au de do anya image là. Donc ko gele ba mi buka. Ko luka manda min tara résolution min tara oluye. Ko sebene ba ka clairement ka o mana terrorisme kelela. O manola. Wallahi. O me unna. On ka problème est terrorisme ne. Ko aw mana terroriste kelela Mali kono kele. Ko gele abe oluka. Fla ka fora oluka manda kono abe ni fɛn fɔ a b'a article n'a fɛn bɛɛ préciser a sɔrɔ anw yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn dɛ nganw tale ale de ye kuma ta parce que anw ko mana kuma la anw nana dɔrɔn lettre fila ye lettre mina ka décharge d'an ma k'a ye lettre sɔrɔ kalo saba b'aw bolo aw k'an ka jamana to an ɲɛ ɲali le 22 septembre 2022 cɛ ko olu ka manda kɔnɔ ko hali n'u ye terroriste ye k'a bɛna teri k'u kan k'a yamaruyalen tɛ olu bolo ka teri k'a kan ko fɔ n'a magara marifa gâchette la k'a bɛna teri bɔ ko il faut que la menace soit imminente pour que i ka réagir. Tiɲɛ hali n'a ye marifa bɔ olu man ka réagir. Walahi ala ko de ye olu ka fɛngɛ ye. Fɔ n'a magara ko fɔ n'a a ci yɔrɔ la a ci yɔrɔ la k'a bɛna a ci la ko yɔrɔ la k'i bɛ intervenir. Ko gɛlɛya wɛrɛ jumɛn b'olu ka masse ko ye matériel ko ye ko kana ni MINUSMA ba lajɛ dɛ. Avec ses 15 000 et quelques hommes, avec les 84 nationalités présentes, MINUSMA kono. Jamana bishegini nani ne ba kono. O ko ma batani nduru na kunganfɛ mais o bɛ yala la anw ka jamana kono. Ko olu ko hélicoptère de chasse kelen pété MINUSMA bolo. Mɔgɔ talanw de b'u bolo. Wallahi. U kɛra sisan nɔ transport de Jara transport. K'i ta ka bɔ yan ka t'i jigin. Wallahi ala k'u bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ. O kɔfɛ mas ko olu yɛrɛ fɔ force dɔ ka kɛ k'olu lakana k'an ye Faransi gɛn an tilala k'olu bali ko zone de conflit yɔrɔ la k'u k'u yɔrɔ janya yen na ko sisan olu yɛrɛ handicapélen don u tɛ se ka u ka mouvement kɛ k'a bɛ kɛ cogo di olu y'a ɲini armée malienne de fɛ ko armée malienne k'u lakana ne ko n k'a kɛra kabako ye mais u na kun sisan wallahi ala u nakun ye min ye a bɛna tila k'o de fɔ kuma laban na masa a ko munna olu tɛ se ka population civile bali fagali la ko minɛn t'u bolo wa olu terroristes de bɛ ka population civile faga fɔra olu kana terroriste faga k'ali n'a bɛ ka teri k'olu yɛrɛ ka f'i k'a ye que la menace est imminente ko au delà de cela gɛlɛyaba min bɛ olu kan bi mɔgɔ minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ ka na Mali kɔnɔ a surasi si tɛ yen. Terrorisme même Mali kono mi ñoko bu ka jamana kono ils sont pas adaptés à la typologie de guerre dont le Mali fait face ko ta ñedo yɛrɛ olu bɛna kala Mali terrain ga yan n'u sera yan k'u b'a a dɔn kɛlɛ sugu min bɛ yan i bɛ adapté cogo di pour que ka se k'a dɔn ko inexpérience ani formation tanya ko bɛ o gɛlɛyaba b'olu ka homme kan bi ko o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko tɛmɛnen kɔfɛ mas ko n'a fɔra président ye sisan ka Benin wele ko bon mɔgɔ 400 ka ɲi ka na Mali la Benin président m'a lajɛ n ka surasi jumɛnw bɛ yen minnu ye menace ye n ka fanga ma Benin kelen a b'olu bila ka na Mali kɔnɔ pour se mettre à l'aise olu kana coup d'état k'a la fila jɔnw ne ka surun mais ma se ka poste d'u ma nka n'u bɛ taa MINUSMA la ka taa 4 ta 5 ta kalo la et jɔnw fana bɛ yen minnu ka surun retraite la nous ne retraités tɔ ye san 2 san 3 ye n k'olu bila ka taa Mali la pour préparer leur retraite billahi talahi c'est ce que les responsables de la MINUSMA nous a dit k'a ye kuma di ne ma ko Ben ko kuma jumɛn b'e bolo k'a b'an bɛɛ suit k'u b'an dɔn k'u b'an ka laɲini bɛɛ dɔn ko mais tiɲɛ na olu yɛrɛ ka position ye nin ye ka ɲɛsin an bɛ wuli ka jɔ min na ma ko mais u bɛ min ɲini anw fɛ ɲɛna k'u gɛn k'an k'a lajɛ ko k'an kumakan far'u kan k'u ka mandat ka yɛlɛma ka kɛ u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min minɛnw bɛ d'u ma cogo min na moyens bɛ d'u ma cogo min na olu yɛrɛ bɛ former cogoya min na pour ka se k'u ka mission accomplir ko n'anw bɛ se k'o kɛ an ko n ko i mɛn n'i yɛrɛ kan kɔsɔ aw bɛ taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ de ni ba bɛ don anw ni Irisiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jugu filɛ an filɛ o de ye ko jɛlen donc nin de kɛra MINUSMA ɲɛmɔgɔ ka kuma ye mas ka ɲɛsin anw ma yanni n ka kuma di Kuyate ma an ni Irisila cɛ bɛ cogo di de parce que Irisila cɛ c'est au beau fixe bɛɛ b'u ka baara de kɔnɔ ka kuma bila Irisiw ye m'o ka veto da Irisiw m'o kɛ le Mali ayi veto yɛrɛ tɛ o autorité ok bisimila question jumɛn par exemple attaque bɛ ka caya kɛlɛkɛminɛnw tun bɛ na wagati dɔw la o bɛɛ jɔra yala
au fait tubabu dɔ ninnu yɛrɛ ko Russie ka juru yɛrɛ banna voilà dɛsɛlen no ka sara ko la u tɛ ka ye kɛlɛ la voilà donc kuma tiɲɛ jumɛn de ye o bɛɛ ye pour que k'a ko ɲɛdɔn mas armée ko in tɛ ɲɛdɔn dɛ nin tɛna na ɲɛdɔn u fɛ walahi mais ministre ye lase kɛ ko lo 6 de ka ɲi ka na pour que ka Mali kɛlɛ ban ko n'o lo 6 sera k'ala an mago tɛ se mɔgɔ ka dɛmɛ ma Sadio l'a dit à l'aéroport Modibo Keita ko nin ye lo fɔlɔ ye lo filanan chef d'état-major général des armées général Jara taar'o kunbɛn lo sabanan bɛna naaninan bɛna duurunan bɛna wɔɔrɔnan bɛna mas nos militaires u bɛ k'o de kɔnɔ autorités u bɛ k'o de makɔnɔ donc pour nous o baara min bɛ sen na ni Faransi ma ko min faamu u bɛ galon tigɛ o stratégie bɛ yen quoi prêcher du faux pour avoir du vrai u b'a fɔ dɔrɔn nin gɛlɛya de bɛ nin de bɛ ta pour ka se k'u sago sɔrɔ o kuma de bɛ sen na an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ les relations diplomatiques sont au beau fixe a ka di bi tamatama ka tɛmɛ kunun kan maintenant MINUSMA ka baara kɛra jumɛn mas n'i ko k'i ka bilan ta dɛ san 9 n'i ko k'i ka bilan ta k'u ye ji di Mali dugu dɔw la ne ko n k'a kɛra SOMAZEP ye k'u ye courant don Mali dugu dɔw la n k'a kɛra EDM ye k'u ye baara di malien 300 ma min ye emploi direct ye ko 1000 ni kɔ k'u ye emploi indirect di olu ma mas malien 4,000 bilayi talayi anw bɔra MINUSMA cour kɔnɔ MINUSMA baarakɛla malien minnu bɛ yen u ka QG la près de l'aéroport walayi bilayi talayi u y'an wele ko olu jɛlen don u ka baara kɔ pour que ka jamana ni kisi ni Alahu Taala cɛ ko mɔgɔ dɔw bɛna wele malien 4,000 ɲɔgɔn bɛ baara k'a kɔnɔ aw kana n'olu ka baara tiɲɛ 4,000 miliyɔn 22 i yɛrɛ k'a da i ɲɛkɔrɔ mɔgɔ 4,000 o ka baara ɲani MINUSMA kana u tun bɛ ka balo MINUSMA ma wele kana baara dilanw ka jamana kɔnɔ u ma wele kana ji dila u ma wele kana courant don u ma wele ka ɲaman cɛ puisque ɲaman tɛ se ka ɲaman cɛ olu de ka ɲi ka cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ pour terminer mas Gao jeune dɔw ye ne wele Minakakaw fana bɔr'u kama dɛ Minakakaw bɔr'u kama mais Gao jeune dɔw ye ne wele ko Ben k'e nalen Gao k'i n'an ye kuma caman kɛ o kuma caman na ko an y'a f'i ɲɛna ko vraiment activité économique relancelen tɛ Gao ko ni MINUSMA taara bi MINUSMA de kɛlen ka opérateur économique dɔw ta ka marché d'u ma ka mɔgɔ dɔw ka bâtiment louer 35 ans de contrat o MINUSMA min kɛlen k'olu kɛ opérateur économique fana de bɛ jeune dɔw entretenir donc wa mani yɛrɛ ku ne yɛrɛ bɛ kisi cogo di jamana bɛ kisi cogo di tɛ dɛ pour montrer aux jeunes de Gao minnu kumana ne fɛ ko Gao tɛ dɛ ne yɛrɛ ka so quoi 3 minutes quoi o dugusɛjɛ de u ye ne wele don o dugusɛjɛ de nin kɛra quoi pour leur dire que menace bɛ fan bɛɛ de quoi an bɛ ka terrorisme forme min kɛlɛ k'a fɔ a bɛ Gao de a bɛ Nioro de a bɛ yan fɛ Faransi ka kuma de ye nin ye pour tenter de diviser le peuple ko wagati min na an bɛ ka bɔ ko yɔrɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ donc pour dire à tous ces gens là que an kana débat déplacé an kana problème déplacé i y'a mɛn i bɛ baara sɔrɔ dɛ i bɛ diɲɛ kɔnɔ n ko ne de y'olu ɲininka n ko don min na aw b'a fɔ ko terroriste ye yan minɛ n'aw occupé don Gawokaw n y'u la hakili jigin o kuma la n ko ne ye question kelen de posé Gao a don n ko don min na ne taara Gao n y'aw ɲininka n ko aw ko occupation wagati la ko n ko mɔgɔ joli fagara u ko ne ma ko mɔgɔ 3 en 2 ans et quelques ko mɔgɔ 3 de fagara n ko sisan libération komi an b'a wele ten libération kɛlen kɔfɛ an seginnen ka taga reconquête kɛ k'an sigi Gao n ko mɔgɔ joli sara bilayi talayi u t'a da dɔn tellement a ka ca tellement a ka ca mas pour dire que mɔgɔ min yɛrɛ ka ɲi kɛ na n'o sanselen don k'e lakana o de kɛra menace ye e ma maintenant i bɛ siran min ɲɛ k'o bɛ n'i faga o kɛra i yɛrɛ bolo assurance sugu an bɛ to ni MINUSMA ko ye nka n bɛ fɛ ka yɔrɔnin dɔ ɲininkali k'i la kabini an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ kun cayara i nɔfɛ k'a fɔ ko i ye terrain ko layidu ta terrain wililen kɔ a tigilamɔgɔw y'i kumari fɛ voilà parce que an bɛ yɛlɛ olu la de quoi parce que olu ta ye min ye an k'a lajɛ dɔrɔn an bɛ se ka mun fiɲɛ sɔrɔ bɛɛ na ka fɔ olu b'o baara de la et nous on est suffisamment prêts parce que u t'anw yɛrɛ kɔ an bɛ jɔ yɔrɔ min na bi u b'o de kɔ surtout dugutigi kɔrɔ tɛ tugu ɲalen fɛ dɛ et puis taaba o tɛ balakɔtaa ɲuman kɛ donc o de y'a to wulilen m'o kumaw la mas et nous savons que an bɛ kuma min bɔ an da an t'a bɔ an da k'an ka diya mɔgɔ ye quoi n'an ye ɲɛɲinini kɛ ka kibaruya min sɔrɔ an b'o de lase an y'o kibaruya de lase Kayi sinon on n'avait aucun intérêt k'a fɔ anw de ye kɛlɛ kɛ walahi
pour que terrain mena cogo su Ibrahim Boubacar Keita collectif Sobol Aray ani Issa Diawaraw Adama ani El Bashir Chama na ɲɔgɔnna caman de y'o kɛ et puis ne y'a fɔ bɛɛ terrain bɛ tɛmɛ Kati fɛ n ko ne y'an ka musokɔrɔbaw bɔlen ka dɔn kɛ ka tigɛrɛ kɛ donc pour dire que Kayi ko tɛ quoi k'an bɛ fɛ ko de ka kɛ mais nécessité de don a ka ɲi Mali relancer économiquement et dugu dɔw la hali terrain ye revenu social le puisque ni bɔra a dugu la k'i bɛ se goudron ma ni Ala ma farati i ka banabagatɔ a bɛ to a la mais ni terrain bɛ terrain hali ambulance olu bolo ka bɔ yen ka Bamakɔ rallier ou bien ka Kayi rallier dɔgɔtɔrɔsobaw la u ka se ka furakɛ donc an b'o bɛɛ dɔn c'est pourquoi an wulila k'an jija terrain ko in na wa an b'a jigiya fɛnɛ irisiw ka terrain minnu ka ɲi ka na tuguni ni ministre y'o kuma fɔ an ye n'an ni irisiw tun bɛ ɲɔgɔn ye la hali kunasini ni kura ka don baaraw la halisa pour que a kana jɔ bilen et an bɛ semaine de fer fɛnɛ agent wele pour que cheminot ninnu fɛnɛ ka gestion saine kɛ et que jamana ka revenu ka bonya terrain kana jɔ diɲɛ kɔnɔ bilen quoi an b'o de laɲini a ka taa Kulikoro awɔ parce que an mago b'a b'o de la masba semaine de fer kɛra semaine à l'air ye Kulikoro Sulemanibugu yɔrɔ dɔw la ka taa Moribabugu fan fɛ olu taara so jɔ araye kan quoi parce que il faut que a ka bɔ Kɔgɔji la ka se ka déboucher sɔrɔ ba la Kulikoro pour que Kulikoro ka taa Tɔnbɔkutu ni Gawo baji sira fɛ bateau fɛ olu fana bɛ se ka nafaw sɔrɔ cogoya min na bakuruba la quoi voilà Kuyate aw taara lettre di MINUSMA ma o don kelen u ka kuma lasera o gɛnna yala mun b'i fɛ ka fɔ o la aw bɛ ye sira min ta jamana ɲɛmaaw fana b'o sira kelen in de kɔ wa. Masi an bɛ Ala fo k'Ala barika da ɲumankɛ ka ɲi Guillaume Soro ka maire dɔ a n'a ka député dɔ min wele k'a fɔ ko Bensouk a kun ɲinina Côte d'Ivoire jamana fɛ ko k'a minɛ a donni ma an wulila k'a fɔ i y'a kɛlɛ kɛ Bensouk kana di parce que Alassane ye mɔgɔ fagala de ye i y'a kɛlɛ kɛ an Alassane ninnu ta ma daminɛ bi quoi Mas ne ye Mali dɔnkilidalaw dɔ ye an ka bonya baabu kan ka Mali politique mɔgɔ dɔ ye ka wuli k'u bɛ kuma ka apaisement don Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ m'a ɲini fɛ u k'u datugu parce que n'olu da donna la a bɛ juguya de Mas ni kɛlɛ bɛna wuli ni futinɛ bɛna wuli bɛɛ da ti don a la non wallahi jolu fɛ bɛɛ da ti don a la dɛ m'o f'i ye dɛ Mas da min bɛ se ka kɛlɛ faga da min bɛ se ka sitanɛ maîtriser Masi o ti da bamuna na bɛɛ fɛ dɛ tane ka girin ko Mas ne bɛ yɛrɛ ɲininka o je prends un exemple sur Moussa Mara ale min kulela ka wajulu ni fɛnw ta o mais pour que a ma ni ɲɔgɔn kulo kɛ k'a ɲɛsin Alassane ma tuma min Alassane bɛ Amariku dan kan ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o n'a kun farala k'an kisi ko Mali sɔrɔsiw de kun minɛna Côte d'Ivoire Moussa Mara tun na mun fɔ parce que souvent u k'a dɔn k'an bɛ ka jateminɛ kɛ ko la quoi minnu wulila tan k'u bɛ fɛ k'a kɛ u tun na mun de fɔ o t'o ye maa minnu ko k'an ka jamana kɛra ba ye ko bɛɛ bɛ don bɛɛ bɛ bɔ sisan a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛgɛ dara dɔ kan dɔncogo jugu dɔ senfɛ ko tila k'o kiri bɔ qu'est-ce que les gens cherchent Mas an taara lettre di MINUSMA ma don min na o kɛra mercredi araba tɛmɛnen alamisa ni kalo tile 21 MINUSMA mɔgɔ tila ka mɔgɔ dɔ reçoit minnu wele ko n t'a dɔn ko coordination de jeunes pour la défense de la population olu ka aw ta kɔfɛ ya an ta kɔfɛ olu taara ko mun olu taara ko MINUSMA ye ji di mɔgɔ ma ko n bɛɛ n'a fɔ cogo min na ko MINUSMA ye baaraw dɔ di mɔgɔ ma ko MINUSMA ye pont dɔ jɔ bâtiment administratif dɔ jɔ quoi ko MINUSMA k'olu b'a ɲini ko MINUSMA ka kuma a ka baara kelenw kan yaasa a ka baara kelenw ka dɔn bɛn ninnu fɛ quoi o ni Musa Jara ninnu ni Papu Diallo ninnu ni Papu Ɲame ninnu ni Basoro ninnu olu fana taara lettre ya ma taa lettre ye u taara kuma olu yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ parce que min don Mas aw taara araba olu taara alamisa Mas comme bɛɛ n'i y'a pan yɔrɔ dɔ kunna n yɛrɛ fana bɛ n pan yɔrɔ kunna sinon Mas bureau kɔnɔ ni kɛlɛ b'a dɔnbaga bolo quoi kɛlɛ bɛ kɛ yɛlɛfɛn ye quoi wallahi Mas ni bɔnɛ dugu jɛra et que bɔnɛ ma bɔ
bɔnɛ fɛn bɛ kɛ yɛlɛ ye quoi denmisɛnnin fitinin bɛɛ ni falen bɛlɛ la diuru a setɔ a ma n'a y'a jɛ bɔnɛ a bɛ kɛ yɛlɛko ye quoi walayi bɔnɛ bɛ kɛ yɛlɛko ye quoi mais n'a y'a sɔrɔ yɛlɛko tɛ masi bi ani MINUSMA ta kɛra o de ye i tɛ se ka da la ni maa bɛ kɛlɛ ɲɛma maa minnu bɛ kɛlɛ si dɔn u bɛ kɛlɛ ɲama bɔ a la ka baga bɔ a la kɛlɛ bɛ kɛ kulonkɛ fɛn sinon an bɛ fɛn min kɔnɔ ma se fɛn giriman don dɛ o de kama yɛrɛwolo ma sɔn ka jama cɛ ka taa MINUSMA ka da la parce que an b'a dɔn min bɛ yen maa damadɔni minnu taara olu yɛrɛ pressera anw bɔli la parce que bɛɛ nin bɔra ka kuma fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ fɔkun kun ye min ye ko an k'a lajɛ an ka lɛtiri kɔnɔ fɛn kelen dɔrɔn an k'o bɔ a la n'o jumɛn retrait geni awɔ k'an ka geni bɔ a la maintenant olu ye nin min fɔ an ta ye tiɲɛ komi n'a ma ɲɛ an bɛɛ miirina y'o kelen an k'a kɛ revendication ye quoi komi n'a fɔ an bɛ fɛn ɲini Asimi fɛ cogo min na a fɔra ko dugu ma diya anw fɛ yan fɔlɔ depuis aw mana an ko a kana na aw nana san 9 fɛn ma ye sisan a kan bɛ k'a fɔ ko hali bi k'an ka tɛrɛmɛ n'a kun ka tɛrɛmɛ o baara kɛra Nations Unies n'o de tun y'an datugu parce que faamaw ko k'u ka solution dɔw ye an tugura ko la mais an m'a dɔn ninnu t'o mɛn o de kama olu ko fɛn dɔ bɛ se ka jɛ fanga la mais o bɛ se ka di population ma parce que an filɛ ka laɲini min kɛ se yɔrɔ foyi t'olu ye parce que nin m'olu fragiliser olu kɔni b'a ɲini fanga fɛ ni fanga sɔnna ka sira min ta k'a bɛ k'o de ko sinon nin cogo la olu baara bɛ gɛlɛya siɲɛ 3 a bɛ ka fɔ fɛn min ye Bruno ye k'a ka signer il faut apposer votre ceinture an ka taa an ta sira ka jan an bɛna taa tuba de donc ci de bɛ yen jamana kɔnɔdenw bolo finalement u y'u bolonɔ bila a la ka sɛbɛn di an ma o dugusɛjɛ u taara dɔw ta olu ka communiqué pour que ka se ka ɲɛfɔli kɛ MINUSMA kan ka to an kun min na mais mars olu yɛrɛ da ko a ma ko MINUSMA taara dugu o dugu la a gɛnna de Burundi o Tchadi o a bɛɛ gɛnna de Eritré a bɛɛ kɛra gɛnni de ye donc an ta in n'an y'olu gɛn olu bɛna se ka dɛmɛ jumɛn na ma pour que ka bɛn Mali la an ko an ka bɛn y'a tali de ye c'est lié a bɛ taa de donc parce que fɛn dɔ bɛ ka kɛ donc a bɛ n'u gɛn yɛrɛ de ya mas gɛnni kɛra ka ban a tɔ ye dɔrɔn baara bɛna daminɛ don jumɛn sinon MINUSMA b'a dɔn olu gɛnna parce que u yɛrɛ ye rapport minnu bɔ n'olu fɔ an ɲɛna MINUSMA toli Mali kɔnɔ yan kabi lɛtiri bilala n'o yɛrɛ wolo ka lɛtiri ye débat fɛn o fɛn kɛra diɲɛ kɔnɔ a débat a bɛɛ y'a jira k'a fɔ tiɲɛ la maliyɛnw tɛ fɛ MINUSMA ka to yan donc olu dun ka sariyaw kɔnɔ n'o dun kɛra a bɛ sira ta de donc pratiquement a bɛ ye k'a fɔ MINUSMA ka porte-parole gɛnna don min na o don kelen de kɛra lɛtiri bilali don ye c'est vrai an kun t'o kibaruya kalama mais an kɔni b'a kalama ko a gɛrɛntɛlen don bi Mali fanga ni MINUSMA ɲɔgɔn cɛ dans la mesure où fɛn minnu bɛ ka ta fangaw fɛ n'o ye k'a fɔ a ka sɔrɔsiw falen-falenni a ka jɔ o kɛra Egypte yɛrɛ b'a la ko août kalo la ale bɛna a ka sɔrɔsi 1000 ani 30 ani 5 k'o bɔ yen Mali kɔnɔ jamana wɛrɛ fana bɛ n'u ta fɔ olu yɛrɛ ko MINUSMA ka baara fɛn fɛn n'o ye Nations Unies ka mission fɛn fɛn kɛra comme kuma caman bɛɛ nin b'a fɔ fagali min dara ninnu kan k'a ɲɔgɔn ma kɛ a ma kɛ fɔlɔ o kun kɛra min ye ko parce que ko ninnu ma na kɛlɛ kama ka taa sɔrɔ anw ye résolution minnu évoqué o résolution kɔnɔ kuma o bɛ tali kɛ kɛlɛ de la dɛ o bɛ tali kɛ Mali dɛmɛli de la o bɛ tali kɛ ka se ka jugu dɛrɛ yɛrɛ de mais u ka mission continue bɔra a kɔnɔna na an tɛ kun don a la finalement olu bɛ fɛ an ka kɛlɛ de kɛ Nations Unies kan contre la pour que o siɲɛ ka segin a ma o tan tɛ yen mais kabako ye mun ye kuma kɔnɔ o de y'a yira n na k'a fɔ jamana bannen don ka kɛlɛminɛnw di pour que MINUSMA ka se ka kɛ minɛn ye min bɛ se ka kɛlɛ kɛ mais que pourtant n'u ye minɛn di a bɛ sara de a location bɛ sara de jamanaw ye mais u bannen don k'a di c'est parce que jamana minnu yɛrɛ b'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'o ye contingent allemand ni burkinabéw ni fɛnw ye olu yɛrɛ dalen tɛ nin MINUSMA in na c'est pourquoi les gens ne donnent pas comme a fɔra cogo min na a bɛ composer u b'a composer ni mɔgɔ min ye olu yɛrɛ da nin bɛɛ fɔ an ɲɛna donc kuma bɛɛ kun laɲini ye ko an k'a faamu an bɛ ka min makiti an bɛ ka kuma olu placer de la parce que olu de b'a gɛlɛya kɔnɔ olu ka mɔgɔ bɛ sa mais an k'a bɔ retrait la sa masi deli tɛrɛmɛli an ka retrait an ka sigi ni lɛtiri ye dɔɔnin dɔrɔn ka taa a bɔ a kɔnɔ retrait quoi
an ko dɔrɔn bɔ a kɔnɔ ka na ni dɔwɛrɛ min n'o bɛ se ka to kuma ɲɔgɔn bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ n'o de kɛ yan. Masi lettre dilen ka ban mɔgɔw bɛna bɔ le 5 an pressé non an tun bɛ fɛ ka kɛ le 29 ye o banna o olu yɛrɛ b'a dɔn ko in banna o donc maintenant mais nin bɛɛ bɛ fɔ mun na Mas. Mali faamaw ma jɛn ni MINUSMA ka mana renouveler ye. MINUSMA tɛ ka kama bɛ yira parce que population bɛ faamaw kɔ. Masa Ala k'an kisi fɛn min ka ɲi bi sini o bɛ se ka tiɲɛ bi u tɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que jamanadenw y'a faamu k'a fɔ ko an bɛɛ kɛ kelen ye an ka ninnu bila ninnu de tiɲɛnikɛlaw ye mais ni tendance renversera ko MINUSMA bɛ se ka population monter les unes contre les autres les partis les uns contre les autres a bɛ kɛ tiɲɛli ye o dun fɔra lettre in kɔnɔ ko aw ka rapport a bɛ ka na ni min ye an bɛ ka min senti sur le terrain o de ye aw bɛ ka communauté bila ɲɔgɔn na depuis Mura a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka ɲɛsin siya dɔ ma o bɛ ka siya dɔ muruti parce que kibaruya min bɛ ka jɛnsɛn aw fɛ o kibaruya bɛ ka sɔrɔ mais a ko tiɲɛ ye mun ye a ko laɲini ye mun ye a tɛ ka baara kɛ n'o ye aw ka baara kɛra mun ye jamakulu minnu bɛ min na aw tɛ se k'a ɲini k'a dɔn olu cɛ la jɔn ye tiɲɛnikɛla jɔn tɛ tiɲɛnikɛla ye mais fo ni su bɔra wagati min na aw b'a dɔn su cɛ la jɔn ye terroriste ye jɔn tɛ terroriste ye aw b'o kɛ ni jumɛn ye ni subaga tɛ o subaga bɛ nabɔ kɔnɔ peuple malien ko non fo ka siro danna donc finalement n'a yɛrɛ k'a fɔ k'a fɔra bɛɛ kan o fana ka porte parole n'o ye Olivier o fana ma sɔn hali MINUSMA yɛrɛ ka hiérarchie respecté parce que a kun ɲinina ko Olivier yɛrɛ fana ka ɲɛfɔli kɛ dalu jumɛn b'a bolo k'a fɔ ko Mali faamaw ye min fɔ ko nkalon don a mana ni dalu ye a ye kumakan in kɛ k'a to Faransi o kumakan min fana kɛra a ma kɛ ni ci sɛbɛn ye a y'a kɛ n'a ka tuuti de est ce que ale bɛ yɔrɔnin min na ko bi ale min bɛ kuma na MINUSMA bɛ tɔgɔ la a ka kan ale ka kuma Mali fanga fɛ nin tɔgɔ la wa donc ni min fara ɲɔgɔn kan o b'a yira ko ŋaniya wɛrɛ b'ale kɔnɔ Mali mago tɛ ŋana min na donc o nɔ kan ko ale ka to yen dɔw ko k'u b'o affaire banaliser ko parce que ka a bɔra Mali kɔnɔ déjà a bɔra Mali kɔnɔ déjà a ka lettre de démission bɛ min a bɛ Mali kɔnɔ a tɛ Mali kɔnɔ yan o b'a bɔ MINUSMA porte parole la donc n'a ma concrétiser n'a kun fɔra da fɛnɛ na o kuma kan ko o lettre bɛ min lettre bɔra k'a yir'u la o kan bɛ k'a fɔ ko non ko kɛra comme si ce n'est pas un acte aussi sérieux donc n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn Mas c'est que Mali kɔnɔ yan terrain ko la an y'a fɔ i ka plateau sanfɛ adresse la nation na parce qu'il y a des gens qui pensent que olu bɛ min kɔnɔ ko bɛɛ b'o de kɔnɔ quoi campagne d'intoxication campagne électorale quoi ayi an ko an bɛ lutte du kɔnɔ pour que jamana bɛ se ka lafiya o lutte kɔnɔna na an bɛ ka kɛlɛ min kɛ maa minnu y'a faamu ko jamana n'o kɛlɛ ka kan n'olu de bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o bi an bɛ ka kuma olu tɔgɔ la jɔyɔrɔ in y'o dɔrɔn de u kana tiri kɛ mɔgɔw kan qu'ils arrêtent ça ils n'ont pas compris masire ninnu nin ye olu de c'est-à-dire que ils comprennent rien il y a des gens min fait quoi souvent n'a fɔra a bɛ digi bɛn na parce que ale kɔrɔkɛ don mais souvent il y a des gens qui ne comprennent rien c'est-à-dire que olu bɛ tiri kɛ ne kan o kɔrɔ ye jumɛn ye e bɛ tiri kɛ ne kan je suis en train de parler au nom des gens c'est des milliers de personnes e bɛ tiri kɛ ne kan ça va servir à quoi ça va servir à quoi ça ne sert à absolument rien u bɛ ka ɲinɛ o de kɔ donc pratiquement bi i bɛ ka kuma minnu tɔgɔ la fo e bɛ t'i sigi k'i bɛ tiri kɛ ne kan olu fana de ɲɛna tugun ça va servir à quoi c'est pourquoi i b'a ye n bɛ mɔgɔw ye Mali la yan a tigi bɛ kule ko audience b'a bolo mais il y a des audiences audience ye mun ye audience ye a bɛ fɔ min ma i b'a fɔ an filɛ émission na sisan mɔgɔ hakɛ min bɛ ka lajɛ yan mɔgɔ hakɛ min bɛ ka na mais n'u yɛrɛ y'a kɔnɔ wa n'u pɛrɛnnen don ka nin kɛwale bila sira kan o de ye audience ye mais mɔgɔ miliyɔn 2 ka ne sigi ka na mais o mɔgɔ miliyɔn 2 la han mɔgɔ miliyɔn 1 ani mɔgɔ joli sigilen don fa ni ba ni na c'est pas une audience ça c'est pas audience non o tɛ o audience t'o ye o quand n'i bɛ kɛlɛ kɔnɔ kana kuma pour faire plaisir kana kuma pour se faire voir i bɛ kuma min bɛ se ka bonya da i kan kuma min bɛ se ka jamana nafa kuma min bɛ se ka jamanadenw nafa en ce moment fɛn dɔ de bɛ bɔ o kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko sɔnɛmɛna kanu l'estime bon l'estime bɛ mɔgɔ min na ne nana k'i b'o tigi attaquer a b'i décrédibiliser i ka audience bɛ k'i bolo ça dit que désobéissance donc finalement masa mi yɔrɔnin minɛ ko bi mɔgɔw k'u hakili to olu la quoi ɲama b'olu ko ninnu na c'est pas bon donc que les gens arrêtent de tirer sur Adama Ben Jara le cerveau a bɛ ka kuma mɔgɔ minnu tɔgɔ la i b'olu le cibler
Comme ça, on verra qui est là. Mais ni tu peux cibler bien qu'à foutre. C'est comme un dominer Gobi. Le frère qu'a fait quand on aura quand même fanga protéger. Et puis là, il faut qu'il tire au fanga killing en tout. C'est pourquoi ça marche pas. Donc il fait la stratégie de 12 fois quoi. Je suis de bonne foi quoi. Pour qu'il va aller faire quoi fallait. Voilà, il dit peut-être pas follow quoi. Moi je suis comme ça. Allez faire un je suis prêt. Il me remet mina. À 10 mois quoi. Si tu veux mon âme, je suis prêt à te donner. Ça ne fait rien. Ça ne fait rien quoi. Comme si tu veux, je vais toujours servir. On regarde et mon fouet sur le diable juste pour caca donne nuit non. Non, il y a plaisir. Je suis prêt à te faire ce plaisir là. Yeah, mais à condition que il casse à quelqu'un quoi parce que ni philo fait n'ami te que des clous. Ok, Ben. Oui. Anya kafoni wati laba na ataki biga chaya. Oui. Mune biga ke. Désespoir. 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 Utu famana attaque kamikaze ma omas. Kanaki photo ka obifli. Voilà au mode opératoire nous utu famano ma quoi. Et maintenant où y a quand on a attaqué ou a tieni me danser là ou quel pété bois là. Oh au wakati là-bas on kabri malé offensive lancé le 28 décembre 2021 fobi. Iba ou te kase ka dugumine ou te kase ka kamine mais ou be kana ka tieni ne nyini ka takate. Donc en toute sincérité ou be désespoir de kono. Donc désespoir kono baga labon ou be ko le seri bamono ngoni ni dunu ngolo bato e ko na blato de ka farato donc ko de be sena an jolenga to doron wallahi jito ni yorote mas ameni jemi kono jito tate abene alaw talache ni kera jito e itabana wala ne forama ba fo quoi ngal ne jito kalfa ala la be boli parce que jito yere de jito e quoi définition wara tala ni jito ta ala kana nge jito e quoi wallahi anka jo anka jamana ye na totora munu nyolu be jamana en kuma boyan ko obe fo munu na be kolu ko obe fo tariku la yanko ante sirane ni bara mi mesena c'est parce que armée be ka yele sans fait et ube ka munga tentative désespérée yoro ko ni kati est imprenable ibe na de ki fo don ka chieni ngoni ke imana yoro mine kama yo imana fe mine kama yo il y a qui veut faire mieux déstabiliser nos premières institutions. Asmi bolo fla kurulen tari joga police au commissaire ou kaboli cérémonie ke kateme. 7h30 aka combat borane jole nyana. U bora utemena. Sadio borana ka combat. Mo wara munumbe ni mo dara ko lube shi lu boranu ka combat. Mas betari chife. Donc pour dire que al sa vigilance de konika redoubler quoi. Parce que l'ennemi est dans le désespoir total. Et mogo desserani c'est ora taille tout il farati au tigi la fene quoi. Donc c'est le moment qu'on doit être très vigilant et en cas communication fait là il faut qu'on soit prudent dans la communication pour casser ka en cas sur asu era la kana ani amet ou keleli mina en cas c'est casser sur là mais fembe faut jito ya o kone o te bankana quoi mas et en jole meto faut casser ba sur wa victoire to manja ko so bene dalen do la quoi. Ni Francis Roissy là-bas on boira on jamana kono d'ici 20-25 jours et que ministre cantonné toi me flene yera wolo fait parce que amena ministre cantonné folo de massa stratégie beba mo le choko da metanu ye wallahi metanu ye choko da beba mo bajangara ga we minge obe foala ga ko de la ka minge marche folo contre la ministre akara ga en 2014 et menaga ka we minge kunungo ambora be kala mas ngamena méthode do ira ko terrorisme me kele choko mi dans le combat asymétrique ameno ira quoi ou be kele choko di a méthode moderne adaptée ameno ira dinya mo la be ke choko di pour que nous ka gain ka bo an ka jamana kono parce que olu mana bara la quoi olu era nana de an ka o le ke sadio ka tanga armée surasi ou ke kan ka civil la kana wakati kele ne o be ka ke ka ministre ma la kana quoi o wakati kele quoi o le ke ministre surasi ka ta sa forna masu be ka sa hotel plaza de kono nyaare la et mimbe no élément bay ni malin bekay go bli kuna c'est ça ko sigi mas l'ennemi a changé de visage mais à ma comportement fallait na ma pratique fallait Francis gene mingera ou dogo mebi mo kelem pede ko fe o de to ko États-Unis oh na ya me domi ko États-Unis ambassadeur gena ka bon Mali ko no maso fene kana bali aywa jome kmalabi ali ko ministre mo ko droit de l'homme commission me yala kata fo we
an tɛ terroriste faga la dɛ, an bɛ fila faga de la, an bɛ silamɛ faga de la, an bɛ génocide de la, an bɛ exaction de la, ka cour pénal international bila an ka autorité ninnu nɔfɛ pour k'u lasiran u ka segin kan ani ka embargo kɛ Mali kan pour que an ka kɛlɛkɛminɛn laban minnu bɛ ka na ne tɛna u tɔgɔ bɔ n da o si loin n'a 6e lot nana don min diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ ne tɛ kuma tugun armée équipement kan. Il y avait un moment il fallait communiquer pour rassurer le peuple mais bi n'o lo wɔɔrɔ nana mɔgɔw ko ye diɲɛ ko ye ɲɛ la u b'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ min ye 2 mois mas donc pour ka se k'o de bali parce que u fana kulo ka bon u bɛ yɔrɔ caman na u b'a dɔn minɛn minnu kun dalen bɛ Moscou kan ka bɔ Moscou ka na jigin Bamako u b'a dɔn mun bɛ kɛ fo an ka commission des droits de l'homme dɔ de sigi o de la o commission des droits de l'homme ka rapport fɔlɔ janvier février mars u y'ali yɛrɛwolo indexé parce que yɛrɛwolo de ye menacé u ma o baara jugu in kɛli la u b'a dɔn ils savent très bien min bɛ se ka min bali min bɛ se ka min kɛ u b'an bɛɛ dɔn an taara Sidiki filɛ walayi a ma présenté ministre cɛ ko k'an k'an jɔ ale k'i présenté k'ale b'an bɛɛ dɔn k'a b'an ka déclaration dɔn kosɛbɛ donc pour dire que nin baara ninnu ɲɛdɔnnen don an jɔlen dɔrɔn ka to sebaaya tɔ man jan an tɛ se ka nin bɛɛ taama ka se a k'an bɛ saliya quoi an sera ka ban la victoire est à portée de main il faut qu'on reste debout et an k'an organiser majɛ minnu bɛ yen ka se k'olu bɔ sen na ani ka vigilance ni communication fana prudence bonya kosɛbɛ pour gagner sur l'ennemi quoi. Tabarikala a bɛ i n'a fɔ a ka wulikajɔ a bɛ ka nɔ bɔ Kuyate parce que an y'a ye ka t'i ta dugusɛjɛ Sikɔrɔni yan fan fɛ u ye dɔw fara ɲɔgɔn kan ka u di jeunes bɛ ka wulikajɔ kɛ suspect dɔw minɛra fan caman fɛ yala i bɛ se ka mun de fɔ o la o bɛɛ y'aw ka wulikajɔ ya population sen bɛ ka don kɛlɛ la. Mɛ ma se n ko a fɔ man di ministre ma mɔgɔ tɛ fa n ko fɔ sinon brigade bɛ yɛrɛwolo kɔnɔ brigade d'intervention. O de ye fɔli man d'u ye. Fɔli man d'u ye. U y'o kuma de ta ko interpréter k'a fɔ k'a fɔra ko an bɛna taa mɔgɔw assaillir parce que an bɛ ɲɔgɔn kalama mas. Ni kɛlɛ fasugu ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn f'i ka minɛnw caya de. Mas Bazoum ni kungo wagati dɔ la ko Mali ka kuma caman fɔ sisan o bɛ ka kasi. K'an ni maillon faible ye. Voilà. A kɛlɛ la terrorisme. C'est ça. Sisan a bɛ k'a fɔ ko Mali ka don G5 Sahel la ko sinon ko G5 Sahel ko banna. A ko ten. Mas an y'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ka tɛmɛ k'a fɔ kɛlɛminɛn minnu bɛ ka sa Mali kɔnɔ nin tɛ dɔrɔn terrorisme kɛlɛ sa c'est pour faire du Mali un état véritablement souverain. Mas que n'i ka ɲininkali jaabi yɛrɛwolo ye concept dɔ de sigi sen kan n'o ye dɔ ye a fɔ ma ko le principe de la souveraineté an ka jamana kotigiya kana sɔsɔ quoi nɔgɔ t'a la o la il faut un pouvoir physique n'o ye fo minɛn ka sɔrɔ a bolo min b'a to hali a dafe jamana minnu bɛ yen olu ka se k'aw bonya parce que kɛlɛcɛw b'a bolo minnu tɔgɔ de ye ko jugufaga ka fara o kan masa an bɛ diɲɛ laban min kɔnɔ a yɛrɛ ko an ka jamana ye sɔrɔ jamana de ye donc n'i kɛra sɔrɔ jamana ye i bɛ fɛn dɔ de sigi sen kan fɔ ma ko le développement parallèle de l'économie et de la dissuasion c'est que ni nafolo dira mɔgɔ dɔ ma k'i ka yɔrɔ dɔ tagama ka taa sɔrɔ lakana t'i ye i bɛ kɛ dɔw ka cible ye ka sababu kɛ nafolo min b'i bolo bingali min bɛ an kan c'est une question de prédation parce que dɔw b'an ka nafolo nɔfɛ u jɔnna na u nana bin an kan u m'a baara daminɛ don kelen u y'an ka armée n'u ci ka adamadenya mɔgɔninfin kan ka se ka jɔ ni kolo kolo ye k'a bɛɛ kari n'o ye k'an ka fabadenya bɛɛ kari c'est pourquoi ne bɛ yɛlɛ dɔw la u bɛ yɛrɛwolo kɛlɛ mun kama parce que olu ye soso de u bɛ dogo fɛn dɔ de kɔrɔ bɛɛ ka tigɛ jamana na danabana kana ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka siran bɛɛ k'a ye k'a fɔ ko an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye olu kuma ninnu u b'olu kuma ninnu de fɔ k'a fɔ an k'an da kuma bɛɛ quoi parce que an tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye donc brigade minnu bɛ yen u bɛ activer k'a yir'u la k'a fɔ terroriste ye papalikɛla gansan de toi tu es un yɛrɛwolo face à un yɛrɛwolo et un simple papalikɛla y a pas match c'est pourquoi commune denmisɛnninw bɔra commune denmisɛnninw ta c'est pas impressionnant muso kɔnɔma ye tɛlɛ ci terroriste la o kɛra min de kati ka tɛlɛ ci a la k'a minɛ n'o fɔ mɔgɔ ɲɛna sa minnu ma yala Mali kɔnɔ yan quoi i bɛ kuma caman de fɔ quoi a fɔlen min kɛra ko Yaka k'ale kun bɛn'ale fɛn min kɔnɔ t'a la a kun fɔra Yaka k'ale kun ko k'a bɛna
Juma seli Mopti de mais lakale jugu de ko k'a bɛna kɛ Bamakɔ yan mais ne ye n kanu parce que i ma kɔrɔnfɛla kɛ i t'a dɔn quoi yaka gali bɛ se ka mɔgɔ joli bila a kɔ depuis Kidal a bɛ ni mɔgɔ joli bɛ se Bamakɔ yan ko n'a kun kɛra musow bɔtɔ sugu la o tun bɛ terroriste siri ka fara u ka lɔgɔ siri ka ngara n'a ye so donc an bɛ don min na ko bi menace min yera tiɲɛnikɛlaw fɛ min b'a to ko population bɛ se ka riposter pour la résistance o de kama o nana ni niveau ko ye bɛɛ n'a fɔ cogo min na an kun t'olu dɔn niveau ko kɛlɛ dɛ an tun b'o dɔn an bɛna nin kɛ mais sisan ka mɔgɔw deli k'u bɛna mɔgɔw papa masi u bɛ k'u dogo population min na n'u ka tɔɔrɔ bonyana ka taa se degré dɔ la u bɛ dugu minnu kɔnɔ hali an sigi dugu ninnu kɔnɔ n'u kɔ bilala parce que o de bɛ ka kɛlɛ gɛlɛya parce que bi an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ k'a fɔ minɛnw nana armée montée en puissance maintenant yɔrɔ minnu kun ye fiɛfu ye o yɔrɔ kɔnɔ sisan u dilela ka yɔrɔ abandonné sisan u bɛ attaque minnu na o ye attaque kamikaze o ye derrière reculé kɛlɛkɛla bɛɛ ka derrière reculé ka t'i yɛrɛ faga yɛrɛ donc pratiquement min bɛ sen na sisan o bɛ se ka continuer cogo min na olu yɛrɛ y'o fɛɛrɛ tigɛ parce que k'a daminɛ o don samedi don na ka na se fo bi ma caman y'a dɔn k'a fɔ ko a ma nɔgɔn quoi donc an b'o phase min kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi maliyɛnw hakili terroriste ko la a kɛra wasa ye parce que o tun ye min fɔ an ɲɛna kabi ninnu bɛ Afghanistan États-Unis dɛsɛr'u la diɲɛ maa si tɛ s'u la OTAN tɛ s'u la eh bien ni OTAN tɛ s'u la o ni Américain tɛ s'u la pourquoi vous avez dit que l'Amérique est la première puissance militaire au monde étant donné qu'il y a une autre force face à laquelle l'Amérique ne fait pas poids. Donc pour qui vous nous prenez? Nous ne sommes pas, c'est-à-dire qu'ils ne sont pas des ignares. Parce que d'autres jamana in kona eba donno lu kuma na obe kono chocolat de kono quoi. Le tourdir le défaut de bon sens. Donc aya ka famille de mini kubi. Nous on ka force yere ou dugolo de population munu tchala. Population ka explique à qui pour le combat pour sa souveraineté. Mastemami yere dugo. Donc am ka to fazile là. On est mis fone fora dron o de ka do fara vigilance kan. Parce que souvent mon fille ni la bela cette degré de là dana dobina quoi. OK. Voilà. Benanya ye o wati kelena o do ko nimbe ka lettre sebe ka foko premier ministre ka démissionner. Yala ni fen fla fene beta ne bolo fra nyonga de nyinne ndo. Ka fo premier ministre plein ataba kura garode plein après plein bol c'est ça plein midi terre de be no nyo de fama nyo de be sai chama no donc pour nous mas amakla gon kundi la warable mala ko kale nungoro sidi nin koma ko esawa do ame ka anga jamana libéré wakati mina munu nye problème créé de nye problème créé olu le be ka wele sisan an be ka solution ɲini olu ka problème créé le na u be ka wele tugun ka sengan caya encore parce que a ɲanabɔlen tɛ olu nafa quoi o diversion de ya diversion de do ne ye kuma min ye ko u be ka acharné yɔrɔ min kama ko Choguel ko ko yɛrɛwolo debout sur les remparts M5 RFP et CPM, CDM et toutes les autres forces du changement. Quand il y a 14 janvier, qui est comme physique Mali à Tobe, quand il y a Korema à Tobe, quand il y a Faranyonga à Ladje, quand il y a dynamique qu'elle est maintenue. Or, quand on a maintenu qu'il y a élection gagnée, il n'a pas dit qu'il y a élection volée, il n'a pas dit qu'il y a élection trichée. Ne kuma n'a pas fait signer ça va au quel cas match ya ne sait qu'il n'a qu'à la main. Ko peut-être ngo kuma ni turuma borada ko kuma be madu. Oh ne kuma ko ni na me mas. O kuma munu molu da ko no kuma de ke daruaye. Ko ka gwangwanchi angana nyonga daga ni femfe be ka ni fo mas ni be kun de la ka ni fo. Hein? Femfe be ka alla nyini bi. Hein? Ni be kun de la ka ni fo mas en toute sincérité. Ni politique mo wo ni société civile mo ni jagoya journaliste wo femfe be ka ni kuma info ka aw kokoroma do mas ni be kun de la ka ni fo. Parce que olu be nyine mingo maninga ko be sugu lone kal ni be sugu fo may be donne no ni mana dro ya rattaché le do jona wala donne no malikono nous su ko ababi on se sait ko ame nyoando bamako ya ni mana dro e be kali ge jonye e ka rattachement me mi ababi jawa be farasi wa be mi wallahi a donne do o mo de be kuma la mas c'est ceux qui sont en train de crier parler kuma juguman kera mais
et parti politique ani organisation politique ka foluma ayaw fara ɲɔgɔn kan ka élection gagner parce que aw nale yɛlɛma kɛra Mali kɔnɔ o yɛlɛma ba kɛlen malien fanba yɛrɛ o yɛlɛma la minnu ye jamana ci France kɔnɔ après la révolution loi guillotine bɔra yen le guillotin ko ka jamana cibagaw jɔ k'u kun ci o de kɛra France après la révolution française de 1789 jamana wɛrɛw kɔnɔ par exemple olu nale u taw do kaso la dɔw y'u taw bila ka taa exil la mais Mali kɔnɔ a fɔra ko bɛɛ da ka don a la bɛɛ ka taa compétit mais procès d'intention karisa ni min ŋaniya la maso sujet ka gɛlɛn dɛ an y'o de ye kuma ninnu kɔnɔ y'a ye an ye mɔgɔ minnu ka communiqué an y'a bɛɛ kalan minutieusement ka kalan masa an ma fɛn y'a kɔnɔ comme on le dit y a pas de nouveau sous les tropiques fɛn kura tɛ yen quoi wala u ye terme minnu falen dɔrɔn k'u ja nin kuma in na mais n'i ye kuma in ta ka kuma in analyser de façon dépassionnée e ka kɛ premier ministre Sogɛl fɛ o e kana kɛ premier ministre Sogɛl fɛ o a ye kuma min fɔ malidenw n'u yɛrɛ ye aw ka wulikajɔ la 14 janvier a ye min kɛ a ɲɔgɔn bɔli ma deli ka kɛ Afrique a y'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma aw kana kɛ iri kɔnɔ dɔrɔn aw ka kɛ institution na pour que jamanadenw ka laɲini ye min ye ni aw de y'o yɛlɛmaba demandé aw k'o baara bila sen ka jamanadenw ka lafiya jamana ka lafiya et ça c'est les jeux démocratiques olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ démocratie min nɔfɛ wa mɔgɔ kelen pe t'a la masse min kun tɛ IBK kɔ o la n'i ko k'i b'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn ko IBK mɔgɔw donc minnu ma jɛ e ma ye ala dɔw bɛ CNT yɛrɛ kɔnɔ a dɔw bɛ transition organe kɔnɔ mais olu de ye IBK mɔgɔw ye quoi u bɔra ka communiquer kɛ masse parce que pour dire que o ye tiɲɛ ye quoi u b'o sira in de kan quoi olu bɛ bɔ k'o communiquer de kɛ ka taa o siratigɛ de fɛ donc anw tɛ nin tɛ waati ye quoi ka ɲini wallahi non seulement nin tɛ nin kuma in waati ye mais ninnu bɛ occasion bɛɛ ɲini chaque fois ni malheur bɛ Mali kan o de y'olu ka bonheur ye Mali ka tɔɔrɔ o de y'olu ka hɛrɛ ye an bɛ don min na ko bi c'est pourquoi ni fagali kɛra i b'u kɔnɛ ka bɔ ka communiquer kɛ communiquer kɔnɔ u bɛ Mali fanga de jalaki parce que olu bolo tous les coups sont bons pour abattre ton adversaire politique hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ k'i ka jamana de ni kisi parce que olu bɛ wama ni yɛrɛkun de kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ n ta sɔrɔ cogo di k'a dun anw bɛ kɛrɛfɛ munna an ka mankan ci justice kana na ta ka ɲɛsin anw ma anw minnu ye jamana nafolo tigɛ fila la dun o kule de bɛ sen na masse sinon n'a bɔr'o la concrètement n'u ye kuma fɔ walayi ni tiɲɛ bɛ kuma kɔnɔ an b'o labɔ an maliden ɲɔgɔnw don an ko tiɲɛ ye mumini ka fɛn tununen ye hali n'a bɔra maa da min kunkolo man di da a minɛ i ka baara kɛ n'a ye a b'i nafa a bɛ jamana nafa mais tiɲɛ ma b'u da min bɔr'u da yɛrɛkun ɲini an bɛ ka occasion ɲini ka se ka transition kɛlɛ o kumaw de bɔr'u da masse et ça jamanadenw tɛna na o ja u la wa maa maa b'i yɛrɛ kalama i b'a dɔn ko nin kuma ninnu min b'u da kabiri a daminɛna o kuma de b'u da o kuma kelenw de ye nin ye donc pour dire que nin ye non événement de e ma ye mɔgɔ ma kuma kɛ yan mais don o don n'u b'a dɔn u kuma ko tan masse u bɛ dɔ fara u yɛrɛ ka mangoya kan wa u b'o bɔ ka mɔgɔ min kɛlɛ walahi u bɛ dɔ fara a tigi ka manja kan ne de bɛ k'o f'u ɲɛna jateminɛ don a da kɛnɛ kan kɛ taa u yɛrɛ ka pages n'u ka fɛnw kan n'u ye communiqué bila min bɛ jamanadenw bɛ ka mun fɔ arajow ka bɔlɔlɔw ka duguw kɔnɔ e ka sondage kɛ dɔrɔn i k'a lajɛ parce que aw de y'anw ka duguw ci o ye tiɲɛ de ye o joli ma kɛnɛya yɛrɛ fɔlɔ kala wɛrɛ minɛlen b'aw bolo k'aw bɛna o joli lamaga u ka sabali sa masse n'i ma misiden to a sɔgɔma bire i b'a to a wulafɛ bire jamana in sɛgɛnna trop walayi jamana in sɛgɛnna olu bolo quoi jamana in sɛgɛnna quoi u k'a to ten quoi o de la an ko an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni dynamique ba min bɛ sen na ta masse foyi tɛ nin dynamique in falen ok foyi t'a falen u tɛna wuli ka bɔ ko ne fana ka gɛn ka bɔ CNT la ne ni kuma fɔ a mɛnna o place de l'indépendance la n ko ala kana Mali fanga nɔgɔya son si ye tugun ala kana Mali fanga nɔgɔya Faransi sago si ye tugun n ko wa an b'an organiser et nous allons continuer avec la dynamique pour libérer la patrie ka Mali den sɛbɛ dɔ yɛrɛwolo dɔ halala dɔ silamɛ dɔ min bɛ jamana in fɛ a bɛ hinɛ fantanw na jamana in kanu b'a la a pɛrɛnnen k'i nin ka jamana kumabɔ an b'o den sɛbɛ dɔ ta ka sigi Mali kunna pour que Mali bɛ taa ɲɛ cogo Mali bɛ lafiya parce que an ye baaraba min daminɛ
Faransi jɔn mana na faso den jugu mana na a b'i tigɛ di kɛnɛma jugu ma jamana den sɛbɛw bɛ faga jamana bɛ sigi a sen sabara kɔnɔ jamana ko banna mas o de ka d'u ye an k'an man k'u to yen u ka segin ka na après la transition ka jamana minɛ tiɲɛ tɛ dɛ u bɛ ka sogo de mais ni Ala sɔnna ma an bɛ continuer dynamique fɛ fo ka jamana kuma bɔ. Kuyatɛ jamanaden bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hakilina kelen ye o bɛ se ka kɛ. Mas vous savez yɛrɛwolo ye ko dɔ de kɛ u bɛ diyagoya k'a assumer u ka nɔgɔ mɔgɔ ma ni ye sujet ban mɔgɔw bolo. Sujet banna. Mais c'est sujet banna de ko ye c'est b'a dɔn fɔlɔ Mali débat politique a bɛɛ kun ɲɛsinnen don fanga ɲini o fanga ɲini dɔ kan dɔ bɛ dɔ buruja pour que ale ka manja dɔ kan sisan a fɔra ko sujet n'a bɛ sujet kelen sujet unique le Mali o de kama bagi gɛlɛyara defu gɛlɛyara sujet unique ni Mali ko kuma t'i da k'i ka bɔ classe kɔnɔ cɛ e dun ma foyi kalan san 54 san 31 e ma foyi kalan Mali burujali kɔ e ma foyi kalan i bɛ se ka Mali janfa cogo jumɛn e ma foyi kalan i bɛ se cogo jumɛn na ka Mali bila jɔnya juru kɔnɔna na e ma foyi kalan la ni ɲɛ b'a la Musa Marako kɔsani na Misi Kuyatɛ i bɛ Marako bi dɛ. n tɛ Marako wagati min na Dayiru ye nin kuma ninnu dɔ fɔ vraiment je suis allergique à ces choses là. Non i wulila nɔfɛ. Voilà ne t'a fɛ quoi. K'an mago bɛ miliyari 1000 de la quoi k'an tɛ se k'o sɔrɔ an yɛrɛ ko f'an ka t'o ɲini kɔfɛ mɔgɔw bolo donc i m'a ye o bɛ Maliden ni hɔrɔn ni jamanaba in bɛɛ miliyari 1000 u b'a di jɔ la e ca. K'an mago bɛ miliyari 1000 de la. 1000 pour que gɛlɛya man kan an ka se ka bɔ o kɔnɔ. Marako de. Mara il est, je crois, à la formation, il est comptable. Bon, d'accord. Expert comptable. Bon, expert comptable. Tu vois, donc, c'est ce qui m'a dit, qu'il y a je dois dire avant d'offrir sa vie à quelqu'un, il convient de réfléchir à qui, à quelle cause il faut surveiller. Oui, son katanga jamana taka 10 ans. Parce que comme il a bâclé sur les Malikone, à cause de Jakaraka, Fanganda, Djengabolanga. A fotini wallahi a fotani miliyari 1000 kanga sabali an kana kale do ani becce miliyari 1000 na mugo bola sanko donc kore miliyari atika fo 1000 milliards de dollars wa 1000 milliards d'euros singana kala me c'est fa de ko do ngo yala nya to ala mo ni fene kama kalam na jamana pour kanga sika bola nyanga sika boni crise munu économique nun kono ko miliyari 1000 mas jamana dom bet sika frangon kan parce que net la ko fon ni balam so do ko de bala no ki atu fo fana moi ma fara ɲɔgɔn kan ye fɛn fila de jamana ko la minnu bɛ fanga la donni min na o ni jamana den fanba ka ɲɔgɔn kan fɔ a banna sinon kɛrɛfɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye fanga ɲini n'a ye olu kalenna de olu bɛ se ka bɛn fɛn kelen min na dɔrɔn o ye ka faso ci ye sinon olu ti bɛn k'a fɔ k'u ka faso jɔ dɛ abada ouais parti minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ masi n'u kun bɛnna k'u ka faso jɔ a kun tɛ bin mais o binna min kan o de y'an ka ci u ye ɲɔgɔn dɛmɛ o de la o kɛra anw ɲɛna an y'o vécu parce que don min na yɛrɛwolo bɛ sigi yɛrɛwolo ka financement kuma fɔlɔ-fɔlɔ min fɔra ko min bɛ ka financer n ko kɛra IBK de ye a fɔra ko IBK de bɛ ka financer o yɛrɛwolo sigi wagati a fɔra ko min bɛ ka financer ko IBK de don ko parce que ko nin laɲini ye ka mɔgɔw ka attention bila cause wɛrɛ kan ka bɔ wagati y'a sɔrɔ IBK bɛ ka wari di minnu ma ni minnu yɛrɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ IBK ka fanga kɔnɔ olu de kan bɛ ko an ka kɛlɛ ɲɛsin fanga yɛrɛ ma mais olu t'a dɔn ko ni ji ɲɛsin yɔrɔ ma ko ji tatɔ a tɛ bebedennin dɔn ka bɔ denyɛrɛnin na quoi ji bɛ kunda yɔrɔ min kan walahi masa a tɛ misiri dɔn ka bɔ min f'i ɲɛna sigi kurun na a kana kunda kan dɔrɔn donc ye jama kun ɲɛsin Ibrim Boubacar Keïta ma sans se rendre compte parce que entre IBK et ses forces impérialistes fana ka choix fana kɛra IBK ye ka kɔn ka faransi ko to yen quoi donc o la fara ɲɔgɔn kan ye an kun y'a solution kɛ mun ye an mɔgɔ damadɔni bɛ sɔn ka audace sɔrɔ cogo jumɛn na parce que an y'a dɔn n'i bɛ fɛ ka jamana fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn kɛ il y a ce qu'on appelle centre de gravité fɛn dɔ de bɛ yen min bɛ se ka to hadamadenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye jumɛn ye o y'o sɔn nɛmɛ ko ka kɛ kelen ye m'a faamu o kɔnɔna miiri ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ la ɔ a bi an ko Mali ko in maliyɛnw kɔnɔna miiri bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de la n'i bɛ ka sɔnna k'i jɔ yɛrɛ o la ka laɲini kan fara ɲɔgɔn kan bɛ n'o sira de kan quoi donc bi fara ɲɔgɔn kan bɛ sen na o fara ɲɔgɔn kan bɛ tali kɛ jamanadenw fanba bɛ yɛrɛ ye mara kɔnɔna na mais o nɔ kan
minnu tun bɛ débat politique kɛ dɔrɔn wa man yɛrɛ kun système ye ne ye k'a fɔ dɔrɔn an ka parti anw a bɛɛ kan mɛn k'u bɛ se ka jɔ mais u bɛɛ ɲɛna a bɛ tiɲɛ u kelen kelen han u kelen kelen u b'a fɔ k'u bɛ se k'a kɛ ka ban gɛlɛya min b'an kan a b'o kɔn kan mais u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan to u bɛ tila ka yɛrɛ k'a fɔ ko maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an tɛ se quoi donc o de kama an bɛ don min na i ko bi laɲini tɛ ko ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que bɛɛ tɛna se ka ɲɔgɔn faamu o ko la mais laɲini ye min ye dɔrɔn jamanaden fanba o k'i yɛrɛ ye jamana maracogo la o bi an b'o sira de kan o la an bɛ min fɛ ka min fɔ dɔrɔn fɛn min ye terrain ko la misaliya la an y'a fɔ i ka plateau sanfɛ k'a kɛra dɔ ɲɛna n'a fɔ an bɛ élection de la quoi a kɛra dɔ ɲɛna n'a fɔ an bɛ ka kuma de campagne na quoi alors que an ka kɛlɛ de don kɛlɛ in daminɛna i bɛ k'a kɔnɔ la kɛlɛ in daminɛna ka Amadu Tumani Ture kila wagati min na yɔrɔ ninnu bɛ datugu depuis u bɛ kɛ terrain voyageur ko kɛlɛ k'an bɛ nin kɛlɛ la gazi cira an kan nin fɛn ninnu na nin tagasigi min bɛɛ lajɛlen kɛra o kɛlɛ min bɛ sen na kabi kunun an dɔnnen tɛ bi ala ye terrain filɛ yɔrɔ min na ko bɛ an ka laɲini hali bi a ka kɛ fɛn ye min bɛ nin bɛɛ kɔfɛ donc a fɔ olu ɲɛna olu bɛ k'u sigi k'a fɔ terrain bɛ min ne yɛrɛ ɲininka où est ton problème an de ko k'an bɛ ka terrain ɲini an de ka wari tununa an ko k'an bɛ ka wari ɲini an ko an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ sɔrɔ sinikɛnɛ n'a ma sɔrɔ sinikɛnɛ e ko a ko ka wari sɔrɔ sinikɛnɛ a ma sɔrɔ e ta problème ye jumɛn d'après les Ivoiriens où est ton problème e ka problème ye jumɛn an de ka wari tununa an bɛ ka wari ɲini sa an b'a ɲini o ta c'est à dire que wagati min mana k'an sago ye donc hali bi an bɛ ɲini na terrain ko la mais bi terrain yɛrɛ kun bɔra bien vrai que an ye dɔɔnin sɔrɔ jigiya dɔ sɔrɔ n b'a jira ko a bɛ faamaw kunna ka baara kɛ olu yɛrɛ man kunna ne bolo u ma aw remercier ayi kana remercier yɛrɛ mais i k'a fɔ faamaw ɲɛna ah vraiment nin ɲɛna an ka tɛmɛ ni terrain ko ye mais u y'a kɛ i n'a fɔ terrain ko sujet yɛrɛ ma kɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ a kɛra a kɛra dɛ a kɛra les vidéos existent les audios existent a kɛra dɔw yɛrɛ ye ne interpellé ko n k'a fɔ dɔ kɔrɔkɛ ɲɛna là cette fois-ci o to kɔrɔmatigɛli ye ko a k'a fɔ public i bɛna dɔ kɔrɔmatigɛ wa n bɛna dɔ kɔrɔmatigɛ non moi je m'olu fɛn ninnu kɛ o n m'a fɔ ma m'olu fɛn ninnu kɛ o sɔn bɛ n na dɔɔnin ko n k'a fɔ publiquement Burama Jara a ye n wele di Baje ne ka lɛfɛ kɔnɔ lɛfɛ min saba kelen bɛ e bolo saba la kelen bɛ e bolo kelen bɛ fɛn bolo Sa Majesté bolo kelen bɛ ne bolo o kɔnɔ ko n k'a kɛ Ala kama n ka mɔgɔw interpellé minnu ko bɛn ma ko terrain bɛ min ko k'a f'u ɲɛna n'a sɔrɔ komi olu ma kuma m'u da ko terrain nana ko n ka taa f'u ɲɛna ko terrain nana quoi awɔ ale y'i ci o la awɔ ale ni ci o la quoi i taara fɔ wa bon n bɛ k'a fɔ tan de o komi ne y'a fɔ cogo de tan ko n k'a fɔ ko terrain nana quoi donc campagne tɛ o MINUSMA tali dɔw bolo ko campagne don campagne tɛ o mais n ko dɔw de sɔnna mais bi e ka lajɛ o mɔgɔ minnu ka t'u sigi Kulukoro u mɔgɔ damadɔnin fɛn t'u bolo fana bɔra u kɛlen don k'u jigiya da tunya min kan n'o ye Ala ye ka da la ko karamɔgɔ ko n'i ko k'i bɛ ka faso bɔ bolo la ko Ala ko k'a kɛra ka da la ko nimanaw de bɛ se ka ko dilan parce que a fɔra ko quand tout échoue il y a une issue la foi ka da la k'a fɔ ko nin jamana in yɛrɛ wolodenw ka ca n'an bɔra ka tabali gosi u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ se fɛn fɛn kuma ye o donni ma a bɛɛ filɛ nin ye olu k'a fɔ k'an bɛ Faransi k'an ka jija ka Faransi gɛn san 2 kɔnɔ pour que ka tɛmɛ ni jamana jɔli ye e t'a dɔn k'olu tɛ ka ci la e min sigilen don Faransi mais min Faransi taara e ton problème c'est quoi quel est ton problème parce que souvent n'u kumana ni ne kumana ta a bɛ kɛ i n'a fɔ ironie de don quoi mais ne t'a faamu quel est ton problème quoi aw de ko k'aw ye Faransi gɛn aw de ko k'an b'a gɛn c'est notre combat à nous a bɛ k'an de tɔɔrɔ ne ko sisan n bɛ n ka bana furakɛ quoi hein ne ka n ka bana furakɛ ne ka bi ka jigiya k'a fɔ ne taara clinique Masi Jalo la n ka bana bɛ furakɛ ne bɔra e ko i ko k'i bɛ taa clinique Masi la k'i ka bana furakɛ i ka bana ma furakɛ a filɛ nin ye quel est ton problème où est ton problème je ne te comprends pas e b'a dɔn Masi fɛn bɛɛ la cɛ souvent mɔgɔw bɛ yen ni b'u lamɛn n t'a faamu i ka comportement kɔrɔ ye mun ye quoi je dis souvent oui c'est pourquoi je le dis comme ça en riant parce que souvent ça me fait rire quoi e tɛ foyi faamuya ne tɛ foyi faamuya la quoi et quel est ton problème olu de bɛ ka siɲɛlɛ kɛ olu bɛ ka boliboli kɛ ka sɛbɛnniw kɛ menace b'olu kan olu jɛlen don fɛn caman jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen nɔ u kumalen don la jamana kɔnɔ ka sababu kɛ nin de u nikanko de don u b'o ci de la u y'o de faamu u ko bɛn min na n'o de ye olu de b'u k'o baara kɛ e ta problème ye jumɛn ye quel est ton problème il n'y en a pas donc ils sont en train de créer des faux problèmes souvent o de kama hali ka jaabili k'a dɔ la on n'a pas ce temps on doit évoluer donc an bɛ don min na ko bi mars mɔgɔ ka da fɛn kelen na
ce que Mali kɔnɔ yan wagati caman an y'a ɲini k'a fɔ yɛlɛma ka don ko la mas ni yɛlɛma in a tɛ mɔgɔ bolo a bɛ Ala de bolo mas a bɛ Ala de bolo mas komi i y'a kɛ ni farankan de ka bɔ i ka kuma na n y'o f'i ɲɛna n ko farafinna kɛlɛ caman kɛra an ɲɛna yan dɛ n b'a fɔ mun mais farafinden fanba maliden fanba k'a yɛrɛ ye ko la cɛ an ka kɛlɛ kɔnɔ mas ni ɲɔgɔn dɔgɔyara dɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ka dɔ kɛra farafinna yan ko mɔgɔw nana sɔgɔ o la tan fo k'a kɛ i yɛrɛ t'a dɔn bilen c'est-à-dire que a bɛ ka défend yɔrɔ jumɛn parce que i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka défend fan bɛɛ fɛ mas ni ɲɔgɔn dɔgɔyara dɛ sinon n b'a f'i ɲɛna hali Irak kɛlɛ la ta bɛ don Irak wagati min na les gens étaient divisés au Mali n'a faamu mais bi an bɛ don min na i ko bi ta bɛ don Libye la don min na mɔgɔw kun faralen don jamana in kɔnɔ don min na ta bɛ don Côte d'Ivoire la même chose mais bi peuple africain bɛɛ ko Mali parce que kɛlɛ min ka kɛ a ɲɛfɔra a ɲɛ dɔnna donc bi farankan min ka taa sira min fɛ ne de kan ka kɔkɔrɔ don wa ne de ye tunya ye mais k'a fɔ n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan an kana kɛ takula tila ni gato tila ye non o maɲi restaurant ah oui c'est ça mansimakarasi non tabarikala Ben Assimi ye décret bɔ k'a fɔ ko CNT ko kotaw tilalen don yala kɔrɔlen kɔnɔla la an y'a ye dɔw bɛ yen olu kɔni ka nafama y'u la quoi CNT kɔnɔla la olu bɛ bɔ a la walima kɔrɔw bɛna fara olu kan ten yan. Non, au fait, remembrement est élargissement de dos. Bɛɛ bɛna fara jama caya kan. Assizou a demandé cogo min le k'a ka to 121 na ko k'a kɛ assemblée kɔrɔta ye donc 147 ko k'a ko de donc mɔgɔ 26 min na o clé de répartition je pense que président ka décret tali ko de kan mɔgɔ minnu ka ɲi ka bɔ corporation minnu kɔnɔ ka don CNT kɔnɔ pour que ça soit davantage plus représentatif et voilà quoi donc maintenant ne tun bɛ fɛ ka n sɔnni sigi yɔrɔ dɔ kan sira b'i bolo ministère transport ko ne ma mas tellement u ka ni tɛrɛ ko kuma cayara ye ne wele quoi k'a bɛna taa Kayi quoi ko elle souhaite que k'a ka taa ɲɔgɔn fɛ wa ne ko non k'i tɛ taa parce que an m'a dabɔ tɔgɔ ɲini in kama o mas e m'a ye média caman ye ne wele yɛrɛ comme an ban fɛn de tɛ Peace FM kan an jɛ Peace FM jɛ fɛn t'an bolo c'est la radio de la paix et pour la paix donc o kama o y'an yɛrɛ ta ye quoi an b'an ka so quoi c'est pourquoi sinon média caman ye ne wele ko ka kuma terrain ko kan donc an m'a dabɔ kama halisa an bɛ k'a ɲini mɔgɔw bɛ lafiya cogo min na donc ka taa ɲɛfɛ mas i da sera question min ma laɲini min bɛ ko kɔfɛ parce que toujours yɛrɛ wolo b'o de traiter ni ko kɛra mɔgɔ caman jama fanba bɛ da analyse superficielle la a dugukolo sanfɛlaw na yɛrɛ wolo va en profondeur k'a soni k'a dɔn mun b'a kɔnɔ mun laɲini bɛ yen mas ni déclaration ye mun ye walayi ala u ɲɛ bɛ u ta tɛ yen tugun maliyɛnw y'u fɔnɔ ils sont vomis par le peuple malien maliyɛnw tigɛr'u la u ye transition jɛ u ma se k'u tigɛ da transition kan après transition o ye élection période électorale crise wuli ka nɔgɔn quoi u ka ladɛri ye ka crise électorale de wuli comme ils l'ont fait en Côte d'Ivoire o de la kabini élection ma se kalo mugan i crie à la fraude a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ élection ma surunya dɛ collège ma convoqué foyi ma kɛ à 20 mois des élections ko a y'aw labɛn aw ka taa élection gagner o de fɔra dɛ a ye taa élection gagner ko dɔrɔn pe kama ah non mas ko fanga bɛna yɛlɛma ne b'olu ɲininka o minnu ka communiqué bɛ yen ni tere ta b'a la IBK kun tɛ président ye yan a ka premier ministre kun tɛ Sumaworo Bubakari Mayiga yan Asuma tɔgɔ signalen t'a kɔrɔ yan u ma élection organisé yan Bubakari ma nommé IBK fɛ yan élection ma kɛ yan mas a problème bɛ min i yɛrɛ b'a ye ko kun ni ju yɛrɛ t'a kuma la an bɛ kɛlɛ labɛn na dɔrɔn walahi o de ye nin même jeunes de wele quoi parce que ni ko bɛ kɛ jeunes de bɛ à la base an y'a ye Côte d'Ivoire mɔgɔ 5000 sara kɔfɛ Guillaume Soro ye mɔgɔ bila ka taa Blekude fo k'a to CPI la Bagbo yɛrɛ nana Ado y'a reçoit mais aux jeunes de montera les uns contre les autres k'u bila ka ɲɔgɔn faga walahi mɔgɔ si kana a pisiki k'i bɛ ninnu ka kuma lamɛn ka t'i disi di u kama fu don walayi n'i ko k'i bɛ bɔ k'i disi di ninnu de kama i bangebaaw bɛ so u mago t'olu la olu de ye e ka avenir hypothéqué e ta ni ne ta
olu de b'a nafa kɔnɔ e ne ta ye an weleli min kɛ 20,000 dɔ la 100,000 dɔ la $1,000,000 $1,000,000 y'a cayalen ko den ni ne min ma k'an bila olu ka système de an kɛ tan k'an bila ko an ka taa an yɛrɛ di tugun ka jamana firi u bɛ fɛ k'o de kɛ o de b'u bolo élection ma surunya e ko suɲɛli bɛna kɛ donc ni mɔgɔ gagnera o diyara malidenw ye sa wa n'o ma k'aw ye suɲɛli don c'est ce que j'ai dit mais mɔgɔ minnu y'o fɔ ma se o mɔgɔ kɛlenw de y'a fɔ ko Ben ko aw minnu y'an ka assemblée ci ko tôt ou tard vous allez répondre devant la justice bilahi CNT kɔnɔ k'anw minnu taara assemblée ci le 10 juillet an b'an profiter ni san 2 ye ka tâche bila kɛ an ka sedisu ninnu ye maa minnu banana Ala k'a kɛ farijagabɔ ye o don kuranɛ kalan kɛra u tɔgɔ la ka dugawuba kɛ donc halisa justice senna ka suma mas kiriko la o ko in na an b'o o k'u wele da fanga ma halisa ani k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ baaraw ma kɛ ko k'an minnu bilala jama ɲɛ ka taa o baara in kɛ jamana ni kisili baaraba in kɛ ko anw na o ɲɛnabɔ don dɔ kiri ɲɛkɔrɔ pour dire que hali n'u b'i kɔrɔ u t'i fɛ quoi parce que kɔrɔ u tɛ ka dunta sɔrɔ jamana jɔ de bɛ u b'i kɔrɔ ye fanga t'u la ye mais hali ye u b'u lamaga k'a essayer k'i firi u ti to yen hali ni nana n'u ye i kɔrɔ c'est pourquoi n'u ko a y'a dayɛlɛ dɛ a y'a kɛ gouvernement d'union nationale ye a ye nin kɛ ne b'a fɔ n ko mangement don walayi gouvernement tɛ mangement don c'est la manzécratie comme Siriki l'a dit et non la démocratie u b'o baara de nɔfɛ donc kisi tɛ o min tɛ bɔn tɛ o olu de y'o ye an ka na dɔrɔn k'a dun jamana an mago tɛ jamana la u b'o baara de la donc o de y'u ka taabolo ye ko o fɛngɛ ninnu kɛ bɛɛ ka o bila i kunkolo la ko laɲini min b'u bolo dɛ tigitigi laɲini in ye crise post électorale de ye wa ne b'a dɔn malidenw tɛ don a kɔnɔ quoi parce que malidenw tigɛr'u la quoi bien vrai que u b'a fɔ campagne wagati u bɛ wariw bɔ u bɛ mɔgɔw kɛ tan ta masse mais mɔgɔw tɛ tugu kɔ k'a fɔ k'u bɛ t'u ka jamana ci ninnu kama quoi o maliyɛnw tɛ yen bilen quoi maliyɛnw tɛ yen tugun ne dalen don peuple malien na masse wa ne dalen yɛrɛ de don peuple malien na k'a ye kɛlɛ in faamu quoi u b'a dɔn an bɛ ka taa yɔrɔ min quoi parce que hali u ka tɔndenw caman n'anw bɛ kuma walahi u b'a fɔ an ka parti bɛ nin sira kan bi n'an ko an bɛ na bɛɛ na aw nɔfɛ an bɛ qualifier comme opportuniste mais jɔn ko Ala ka sira in de ye jamana ka hɛrɛ ye ni Alaw tala cɛ u yɛrɛ ka parti tɔnden caman b'a fɔ an ye walahi bilahi a caman fɛnɛ bɔra ka na don an ka tɔn kɔnɔ dɔw ye courage politique sɔrɔ olu bɔra à visage découvert ka na don an ka tɔn na donc voilà réalité minnu bɛ entre autres ka ɲɛsin nin baara ninnu ma masse pour ka bɔ MINUSMA ko kuma la masse MINUSMA bɛ laɲini dɔ la o ye ka se ka Mali bombarder cogo di France ka résolution min n'u y'a ta ka taa Libi bombarder o résolution kelen autant ko tiɲɛ don wa u bɛ k'o baara de bila sen kan tiɲɛ don masse autant tiɲɛ don u y'a a ŋaniya bɛ yen quoi c'est pourquoi j'ai dit que an ni Russie ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛ nin ba de la parce que géopolitique internationale bɛ ka falen quoi sisan France tigɛ mana bɔ a la n'o ye États-Unis ka allié Syrie ye États-Unis bɛ ka ye ale ka influence bɛ ka dɔgɔya quoi Russie de ka influence bɛ ka bonya diɲɛ kɔnɔ c'est pourquoi u ko f'u ka main forte kɛ France ma ka se ka nin jamana ninnu minɛ sisan États-Unis de bɛ ka na devant na au Mali u bɛ k'o baara de kɛ an ka surasiw bɛ to patrouille la jamana camancɛ bolo fɛ u ni MINUSMA surasiw bɛ bɛn anglais ka surasi 40 tamasiyɛnw bɛ surasiw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ja dɔw fili a caman ye lumière verte ye a dɔw wɛrɛw bɛ an t'an da don o la pour que jugu ka n'o bɛɛ dɔn k'a fɔ k'u bɛ tamasiyɛnw kɛ MINUSMA surasiw anglais surasi o 40 u ma kuma ka tila ka signalement d'u ma ko a ye jugu ye wa a ye nin ye bilahi u ma kuma ka gɛrɛ fo ka na s'u kɔrɔ ko tamasiyɛn bɛ ka d'aw ma n'aw ye nin de ye aw ko fɔ Mali armée ka patrouille n'u kunbɛnnen o mɛnna a ma mɛn ça c'est fait il y a pas 2 semaines pour dire que mɔgɔ laɲini san o tɛ fi kɔrɔn fɛ o bɛ fi fan bɛɛ fɛ nin baaraw de bɛ ka labɛn ka fɛn bɛɛ kɛ pour que a ka fɔ Mali surasi bɛ ka teri kɛ bi MINUSMA surasiw kan Mali surasi de bɛ ka teri kɛ bi diɲɛ ka surasiw kan donc an kana ka Mali bombarder o de bɛ ka ɲini o baara de bɛ sen na bi sur tous les plans hali olu ma min bɔ u da walahi an b'a kalama kɛlɛ in bɛ a ɲɛdɔnbagaw de bolo i b'a fɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na a b'a ɲɛdɔnbagaw bolo a bɛ maa minnu bolo u ja ka gɛlɛn wa jamana in kanu b'u sɔn domaine na donc pour dire que la victoire est certaine gɛlɛyaw bɛ sen na o gɛlɛyaw bɛ sen na bi gɛlɛya wɛrɛw bɛ na hali sini mais mas gɛlɛya bɛ den fu de lasegin dɛ
ko ka gɛlɛ men yɛrɛ ɲini maa ɲalen tɛri a bɛɛ ka ja kira si tɛ min ka mission yɛrɛ nɔgɔyara ma c'est pourquoi u tɔgɔw bɛ siècle ni siècle ni siècle traverser pour ka bɔ kuma la mas n'o ye yɛrɛ wolo ka financement ko kuma ye irisiw fɛ a bɛ ta Asimi fɛ a bɛ ta mas cɛw faransikan kɔni bɛ ka émission yɛrɛ de sigi quoi jabaraniw n'a ko kama yɛrɛ de u bɛ k'o fɔ k'a fɔ ko a ka wari ko irisi yɛrɛ bɛn tari tɔgɔ ma kosɛbɛ kosɛbɛ n y'o ye a fan bɛɛ fɛ donc hali o don an bɔra ka lettre déposée o dugusɛjɛ u y'u sigi u ka France 24 kan komi a tɔgɔ a fɔra ko hali ka France 24 kibaruya cari i bɛ se ka wele kiri bundakun kan nka n'u ma an ka jamana tɔgɔla kuma bila mas an fɛnɛ t'u tɔgɔ bila quoi tant que an tɔgɔ b'u da i kɛnɛ an tɔgɔ b'i da Malien bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ni tɛ se ka sokɔnɔtaw manipuler i bɛ ka a essayer k'i bɛ kɛnɛmataw manipuler donc olu fɛnɛ tulo b'anw na an fɛnɛ b'a ɲɛfɔ pour que a tiɲɛ ka dɔn u y'u sɔnni sigi ko ye mouvement très influent ko proche des militaires ko ni Salgado gɛnni bɛɛ la ko yalima nin tɛ Mali kɛtɔ ye ka MINUSMA gɛn donc u y'o kuma ni fɛn caman bila sen kan an ma kuma o la mas an ka QG talen filɛ an bolo bolobana yɛrɛ wolo ka QG ça fait 10 mois presque avec kalo tan bɔ bilahi talayi minan kelen pe t'a kɔnɔ minan kelen pe tɛ yɛrɛ wolo ka QG kɔnɔ ne de bɛ k'a fɔ n tigɛ fila kɔrɔta ne bilahi mɔgɔ tɛ ala ka dugukolo kɔ kan 7 milliards min bɛ se ka n tigɛ lajigin 10 mois an ka QG filɛ nin y'an bolo Poutine t'a dɔn anw ka kɛlɛ an b'a kɛ ni fɛɛrɛ jumɛn Asimi t'a dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ko la wa ni o jamana ko bilala mas i b'a dɔn o don ko yɛrɛ wolo ka conviction n'a ka sira ye min ye c'est pourquoi bandaw ko wagati an bɔlen mɔgɔ dɔw bolila ka na Ben ni fanga surunyana ɲɔgɔn na kana sɔn ka taa opposition na tugun et puis n'o y'a sɔrɔ u ye fɛnw k'i ye fɛnw d'i ma u bɛ se ka bɔ ni gundo ye ne ko n ko min b'aw ni ninnu ni surasiw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn olu nana anw sɔrɔ kɛlɛ min na n'u bɛ k'an dɛmɛ o kɛlɛ la an bɛ ka taa n'o de fɛn ko tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ bilahi a mɔgɔ tɛ transition kɔnɔ a mɔgɔ tɛ surasiw la min bɛ se k'a fɔ ko fɛn ko delila ka tɛmɛ i ni anw ni ɲɔgɔn cɛ mais chaque jour sinon sisan b'a sɔrɔ a bɔra o ma c'est pourquoi hali n'aw ni mɔgɔ minnu ye organisation kɛ caman na u b'olu dɔw tɔgɔ citer parce que ko tɛ dogo la Bamako donc u b'o kumaw fɔ k'u sɔnni sigi o kan ka taa o baaraw fɛ o ye dalilu ye ka yir'i la k'a fɔ ko anw ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kalama mas plus loin ne k'a ye leader un jeune leader a kɛrɛfɛmɔgɔw girinnen b'a kɔ u b'a lakana fɛn bɛɛ kama hali ni marifa bɛ ci a la dɔw pɛrɛnnen k'u jɔ mais a nalen fanga kɔnɔ k'a donna CNT la ko n'a ko a mago bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ min ye ala barika la ani bonya ni tanga min b'a ka kulu kan n'u bɛ k'o wulikajɔ kɛ u ka cɛsiriw kama o ɲɛmɔgɔw b'a recevoir o la masse o tigilamɔgɔ nɔfɛ mɔgɔ minnu kun pɛrɛnnen k'u jɔ bali ɲɛ dɔn wagati kelen olu ka bɔ a kɔ ko mun mɔgɔ bɛ ka ne kɛlɛ ko ne kɛrɛfɛmɔgɔ don a bɛɛ ni Alahu Taala cɛ kun kelen ko bɛɛ ni ma an don baara la bɛɛ ni ma wari d'a ma kuma wɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ se ka min f'i ɲɛna pa bɛɛ ni ye nkalon tigɛ an ye pa ye layidu ta an ye pa bɛɛ ni ye nin ko de kɛ a ye kɛlɛ de janfa bɛɛ ni ye baara dɔ de kɛ min ye jamana janfa ye o tɛ tiɲɛ ye walayi o tɛ se ka fɔ o tɛ se ka fɔ mɔgɔ fɛ diɲɛ kɔnɔ o mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o fɔ mas parce que conviction ninnu de y'an bila nin kɛlɛ in na an bɛ ka kɛlɛ in kɛ an faso de kama quoi mais ne ma deli k'o ye diɲɛ kɔnɔ n'i nana fanga la o wagati de i bɛ mɔgɔw placer fan bɛɛ fɛ i bɛ marché minɛ zéro marché ni de près ni de loin marché public bilayi tala y'anw da ma don a la mas bɛn mɔgɔw dun b'i kan dɛ mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a contraire fɔ mas k'i dɔw don polisiya la ko n ye mɔgɔ 150 don polisiya la i tun bɛna yɔrɔ dɔ sa plateau la ka ti ko n ye immeuble 2 jɔ ko ka yɔrɔ dɔw san ko ka tila ka boulangerie jɔ mas ne ko n hali n'o ye buru tana yira k'a bɛ ka feere n tɔgɔ la n tɛ kuma Mali kɔnɔ tugun hɔrɔndenya la halaladenya la ka buru tana dɔrɔn yira diɲɛ kɔnɔ e nin bɛɛ ka kɛ mas immeuble photoma ta o tuma immeuble bɛ planète Mars kan ou bien o bɛ fan jumɛn k'an bɛ k'u kɔnɔ quoi u dɔ ka bɔ ni dalilu dɔ kelen mas a tɛ yen walayi juguya de don ani dɔw bɛ yen olu ta tɛ juguya mais impatience parce que fakɔrɔ ni bakɔrɔw la corruption sociale a atteint une dimension qui est plus grande que la corruption financière elle-même fakɔrɔ ni bakɔrɔ de b'i wele
e be ben ko ben ni Asimi do ani Sogel do ani Jaw do ani Colonel Duru do Yerawolo mɔgɔw bi u ni jamana fangaw bolo be ɲɔgɔn bolo e tɛ baara la i tɛ ka se ka doni dɔrɔmɛ 100 au contraire minnu tun bɛ wari di ma olu si tɛ wari di ma tugun somɔgɔw fana bɛ ni pression k'i kan est-ce que i tɛ bɔ Ben kɔ bilahi et au même moment on dit aux gens que Ben bɛ ka milliard de sɔrɔ donc pour que ka mɔgɔw fujinɛ ka bila i kan donc o baara min bɛ sen na o baaraba de bɛ jamana kɔnɔ c'est pourquoi u bɛ k'u organiser autour de Ben an ka nin kɛ an ka dɔn ta an ka bɔ ta sɛnɛ kɛ sa a Bamako an ka camarade kɔrɔ minnu taara kelen pe t'a la min bɛ se ka bɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ fɔ ni nin tɛ a Kati minnu bɛ kuma la kelen pe t'a la k'i bɛ se ka bɔ ka kuma wɛrɛ fɔ min nin tɛ kelen masini dɔrɔn pe de don donc mais nous on reste serein parce que an b'a dɔn an bɛ mission min kɔnɔ an b'a kɔrɔ dɔn olu ɲɛ bɛ mun na n ka taa baara la ta baara ye bɛɛ ka hakɛ mas ni mɔgɔ minnu ka ɲi k'a sɔrɔ olu bɛɛ b'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye mais ne min bɛ k'a fɔ ko n bɛ corruption kɛlɛ ne ka n ka kɛlɛ kɛ san 10 e tugura ne kɔ san 1 ou bien san 2 ou bien san damadɔ mais ne de bɛ kɛlɛ risque ta ne de bɛ kɛlɛ ɲɛma ne bɛ ka taa ni kɛlɛ ye e bi e de ka bɔ ka na non bɛɛ n'i ka kɛlɛ bila taa yuruguyurugu sira kan ne ka nafa dɔrɔn ah non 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 ani mɔgɔ tɛ bɛn o kan Ben est là pour libérer la patrie et non pour servir son petit clan qui ne dépasse même pas 30 personnes a tɛ mɔgɔ 30 bɔ olu bɛ fɛ ne ka n ka jamana janfa ka n ka génération janfa comme n kɔrɔkɛ Arasibaci y'a kɛ cogo min i ye tɔgɔ fɔ kɛ dɛ o ye tiɲɛ ye n kɔrɔkɛ Arasibaci ye jamana janfa sa ma so o ye tiɲɛ ye i ye tɔgɔ fɔ kɛ dɛ wari kama Baci ye jamana janfa o ye tiɲɛ ye Ben i ye tɔgɔ fɔ kɛ dɛ olu bɛ fɛ ne k'o de kɛ yan ne y'o kɛ jamana bɛ kisi cogo di nous sommes en guerre wallahi n b'u wele ka na sabali de ma mɔgɔ bɛ kɔrɔtɔ f'i bɛ fili même sini n'olu ka ɲi ka opportunité min sɔrɔ masa n'an m'u dɛmɛ a la an t'u kumaniya ma a kun ye mun ye k'an ban k'olu dɛmɛ don a dɔw y'u jɔ bali ɲɛ ne kama kɔ ni tun ko k'i bɛ ne minɛ a dɔw pɛrɛnnen don ka sa pour que ne ka minɛ donc n'an m'olu dɛmɛ mas an bɛ mun kɛ mais que même la plus belle femme du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Ben est pissa, Ben est ceci, cela. Ben peut faire tout ce qu'il veut. Mali tignete. Wallahi billahi Ben a des limites. Ben a de très grandes limites. War tabolo a tsega mogo do barala. Ne de feneb no fiye mas. Ni mogo mien suturanta ya fa otige jamana kono. Kata 18 août ka se bima Ben ma se ka mogo kelen pedo barala mas. Afra ki katika jendo do polisi la de. Ko de be fo ko kemeni biduru nyere ne be direct polisi concours ke kaje. Ne be direct. Ntado ame munge parce que wolfen du abe mogo da monson ko. Nantaro sraka anse ka kuma ko. Donc c'est pour dire que ame barao barala. Wallahi ame ka ke jamana ko la c'est pas pour rien. Anye baba Modibo Keita kanga misale ko logale mas. Bon tant qu'ame tien ka o la o be ka desana sinon bi mu bla kele la de wo be continuer billahi talahi tant qu'ame tien ne ka ame sebaya soro ko. Il peut rêver ou se ka sogo de ame fe ka ke nunu nyogo mais sira jele no temege teme e te fe ka ben joro ile ta o sira bi bolo ta ite bo ben yero ko sawa ni yere leader ko me ko ben ku de akeni e yere ka teme vas-y ti yere confirmer ta kuma jamana don fe ko bon nana pour ka bara di mogo bisama ma après nga combat résultat de après al ni jamana betikera na comme Arasibaci mago ta tola wa man ndoro mogo bisaba ka bara soro o de te kuma ya masa je vais jamais donc ka bok mala ni mi o de ka fo mogo wallahi billahi taala mas yera wolo ka kele yera wolo ya kele ko te jamana kono mim se ka antikela jigin ko ko se na ne globala mogo do wulila ka tala fo surasu ye ka fo mogo wero ye kata fanbe ka kuma nyagami jamana fanbe ko Sogel a donné 200 millions à Ben ala wallahi o fana fora ne be waati mi bilala ko sita Sogel to de besela mas ngolo go eske ni do te u tabni betse ka jugu ya do ngani ya Ben jeni mena segela ala ki garisi ka fudi parce 200 millions ne bolo e ka jamana la ya be ka choko mi sa mas 200 millions ka ngodo kelela non est-ce que do tate ungani akai gagner si belba oh we wala France be kulela ko Wagner de ba sara ko Irisu de ba sara ko Putin de ba sara mais daluté atese ka bo kabiri wolola nene Irisi kele makuma kabiri wolola
ben ne irisi kelema kuma kabiri ne wolola fo bi kabiri wolola mase irisi la sera terikin tato Venezuela mase irisi la ni irisi ma nyogo ni irisi te non bita confession oh don masko kuma de besela o irisi be ni dita tabeta billahi talai comme ça o kuma yelela ka yela bas nte to ko foke post phrase do le ko ben ko ge eni irisi mele be jodo so si yin ngawla ben alache ko ben kini irisi mele be nyogondo comme ça moi je rigole wallahi ameka jamana bara de Kamas et nous allons continuer sur ce chemin weni nyogona de fo Modibo ma ko fembe be Modibo buloga fembe ge Modibo sara masika fo yira ko uko kuga moro juge 9 ans moro be kasola ubolo ni président bay ni nche bay Afrique ni Mali kanu bay u kerefe mo yere réunion ke kwa censé ki nga fangala ba molo kasola san kono to ko menanya kiri kwal na maga islam anga ke hore kame galonda la de wallahi ambe galonda la Mali wor wa bisaba o de babulo ambe galonda la foi tabulo mi jamana tay wallahi ayaka ede o wakati la Musa Traoré ka mogo nu ka ko kemenin tan tiena uma son ka jugement ke ka galon sigi Modibo Keita la donc u ben ne ke et il pense que we se ka mogo affaibli ibaro fengele mese mogo la mas I jogo tant que I jogo kay ni be tiena ka be avancer wallahi ni fendo mai amba fo asimi an ngolo korta ni fendo mai amba fo sogale an ngolo korta ni u ka tactique diviser pour régner quand en fujine kambla sogal la kan fujine kambla asimina kan fujine ki bambla surasu la masote marché de non ka nga mi fo surasu ye non mais mi fo sogal am do fuye sokono u ba dogo ko chama be yere wolo ne pas d'accord avec ça mais jamana ko c'est de compromis en compromis et du kono abete to itala kuma te jamana kono nama souvent li be wakati to wakati bi ka chinya do dima am ta be rencontrer même le ministre de la justice amemi fasada ka tanunga yanga kasoge antara kasoge fe ministère la fois kaso puisque ale ne carré que le manje fois kaso en kumana kasoge fe mais mas justice ko la jalaki bade mambolo parce que zomba coulé do menena mais alsa chama me kenema o ekele au delà de cela zomba coulé ga menele ko fe mas duguma kiri alsa bingali be tribunal kono wa keme wa bioro mo fagala bi yere kenema mo mina jalaki le te foila Fanta seta e kule bimbe ka kan ka bla kasola walai parce que doro sebe mo fala so mo be boka bla de tuer à gaz ou be yala ou be ta mo faka moto no fe wabi na no wabi duru ko parce que so mo so na ka wa kemedi maso de be jamana kono anye proposition mi nga ngo uranda ou ka délégation de dépêché ou ka ta ministère de la justice ou ka homologue fe uranda ou ye yurugurugu kele choko di mas technologie développée le nobi avec des moyens électroniques lunettes chaîne mi medo ikana bigi montre ni bébé filmer lega tando ay ta tribunal kono ay lanceur d'alerte ou fait mo do ka kojugu ka ka mise en scène nge ou so mo ka ke lanceur d'alerte nu abo wafla do recruter essayer ni ministère de la justice ou sara ou ka se ka barake mas je te jure que 3 mois a ben Allah taala che kiribe clé école maîtrise zo mi me 6 fere mas a ben Allah taala che abi clé dogotoro mimbe ordonnance kolon sebe ube ka furasuye ke ube ka janfa ta ka nyesi baragalaw ma ka ta ka air clanche ke clinique la ka air clanche ke hôpital public la billahi talay masa bi clé lanceur d'alerte wafla agno de proposition ke Modibo ko ne kasoge ay sigi dora ku la jeune wafla naw mako bala amuda mo formation urana ka corruption kala tene police urana ne keme flanya chama ba pare kulo kono dogo luni boli be tay dabali abe ba parce que aba foko peut-être fin nobila ka se ka jata ka di quoi wana kera nyangini be daika dira lex z lex ibi clé ça ibe mina dro direct ibe condamné sans saba ibe denga bu ka barala ka ti datugu sans saba date do ka kuma la mas 3 mois a beni Allah taala che yurugu be banga jamana kono sista amé do mali kura yere kono am tani proposition ke fambe am tani kuma fo on n'est pas d'accord avec tout hein mais ni belebeleba ni maximum me ka ke al ni fendo te ka ke o do maje kama ite jamana firi ko be ka bon ko yere wolo be ki koko da sino amba do maje obe fangala ambo don yae ambo do tableau do be ambora kan kan korta no mais anya yo yere be fanga affaibli do be amba glandu gor mas pour ka be nya chuka mina bakuru bala nunu ya an ka wuli ka jow ye quoi
ka ɲɛsi fanga ma an bɛ wagati min na. Ok, Kuyate i tun bɛ fɛ ka dɔ fara Bɛn ta in kan. Parce que i b'a dɔn n ye dɔ ka fɛn dɔ kalan sisan quoi. A bɛ k'a sɛbɛn ko Asimi y'a muso n'a denw bila ka taa Paris. O kuma fana o yɔrɔ dɛ. Ko Asimi yɛrɛ y'a siyɔrɔ falen. Vous savez i b'a dɔn bana dɔ bɛ hadamadenw na n'o ye nkalontigɛ banaw ye. Wariko in bɛ bila o bɛɛ minɛn kɔnɔ. O ni sujet bana dɔw bolo nin fɛnɛ de ka di mɔgɔ dɔ ye quoi parce que c'est passionnant. Sujet tɛ yen. Sujet tɛ yen. O de bɛ na ni wariko kuma ye quoi. Maa si m'a fɔ sira wɛrɛ fɛ. Mais ni ne ko ko n yɛrɛ kun ka sira. Sisan ne n sigilen to ka plateau sanfɛ. Ko nin ye fɛn dɔ ye ne mago b'a la min sɔrɔ o bɛ se ka gɛlɛya a musakata fan fɛ. Masi a bɛ di ne ma sisan yan. O tɛ kɔrɔbɔ ye. Sisan ne ko n ko o jalen ka don jɛlenya kɔnɔ. Ni balimakɛ dɔ ye message ci ne ma ko n bɛ min fɛ n k'a fɔ a ye sisan a bɛ don k'a fɔ k'a y'a kɛ. Ne ko n'a ye min kanu ne ye o don. Ayo wajibi. Mais c'est dire que ne t'a dɔn ne yɛrɛ dabali bɛ mɔgɔ dɔ la k'a fɔ u bɛ kulo ye an bɛ wariko nɔfɛ n'an bɛ wariko nɔfɛ o ka nin suba nin ɲinini na nin ɲini ngoro na ka taa sɔrɔ dɔw bɛ k'a ɲini an ka taa dɔrɔn an n'u ka teriya dɔrɔn kɛ ka kɔn biɲɛ ma so teriya b'a nafa ni nafoloko don ka tɛmɛ nin kan mɔgɔw ka parce que a baro ninnu a bɛ kɛ an m'a baro kɛ parce que ça fait amuser souvent a b'an permettre an ka kuma yɛrɛ kan dɔɔni mais mas ɲinɛ selincini ni ɲinɛ seliba ne yɛrɛ jɔra n yɛrɛ la nin na yɛrɛ woloko sababu la awɔ mas ne kun t'a dɔn ko hadamaden bɛ se ka sigi ka kɔnɔ gan k'i bɛ se ka sigi ka kɔnɔ gan seli sagako la parce que mɔgɔw tun bɛ seli saga di ne ma dogo la lisiw bɛ n bolo a lisi la ne yɛrɛ t'a la selincini na a kuma sɔrɔla min fɛ i b'o dɔn wa sori kɛmɛ so de ye ne wele ko n ka taa saga ta ne yɛrɛ y'a fɔ sori kɛmɛ so n ka plateau sanfɛ wɛlɛma jɔ sanfɛ n ko kabi ala ka ne da mɔgɔ ka ne wele ko ka seli saga di ne ma n ka fɔlɔ kɛra ɲinan min bɛ seli saga di ne ma kɛnɛ k'a di mɔgɔ ma dibi la bila wara sulu a kuma ye a m'a faamu quoi e y'a fɔ a ɲɛna n ko e ka lisi lajɛ ne tɔgɔ t'a la o donc plus de 10 ans a bɛ seli saga di ne ma ne b'a di mɔgɔ ma ne kelen ma saga minɛ a la te a filɛ nin wa a dira fɛn o fɛn ma a lisi bɛɛ filɛ nin n ko ne m'a dabɔ ne b'a fɔ wagati min na hakili kun t'e la yɛrɛ a kasira de seli saga a bɛ di ne ma ne b'a di mɔgɔ ma dibi la bila ye warasulu n ko karisa i ko ko n ka lisi de kɛ ka n'a di ma i bɛ se ka saga di minnu ma bila ye warasulu ne ye lisi de i y'a valide mais lisi la ye ne tɔgɔ t'a la o lisi n'aw na e k'a lajɛ a bɛ valide sanw na mais ne tɔgɔ t'a la o ne t'a di sisi la o mais ale yɛrɛ ka jate la a fana m'a ye a ko k'ale m'a ye diɲɛ kɔnɔ ne m'a ye o donc pratiquement an bɛ se k'o min sɔrɔ fu e ti bɔ min kalama an b'o yɛrɛ sɔrɔ jango kan ka taa boli fasoden jugu dɔ nɔfɛ mun kama a ko ne quoi mas c'était que i b'a dɔn nin bɛɛ fɔ kun ye min ye kɛlɛ min bɛ sen na faso kanu tɛ parce que u bɛ fɛ ka faso kanu de bɔ mɔgɔw dusukun na quoi kɛlɛ min bɛ sen na yɛrɛ woloya tɛ parce que olu ka laɲini ye min ye o de kana kɛ n'o kɛra bala min don olu ka taabolo kɔnɔna na kɛlɛ ye min ye c'est que an bɛ ka min fɔ n'o ye malidenya yɛrɛ yɛrɛ tiɲɛ tɛ a bɛɛ nako de ye kuma in laɲini y'o de quoi sinon a tɛna fɔ k'u bɛ ka kuma mɔgɔ min kan k'u dalen t'u la parce que n'u jɛra koyi parce que n'u tun bɛ san sama sɔrɔ u san k'u don u ka parti kɔnɔ u b'o dɔn sa u b'u dɔn c'est que u t'u kun fɛ quoi mais nin fɔ kun ye peut-être mɔgɔ dɔ bɛ se ka da u ka kuma dɔ la mais sinon u b'a dɔn n'u san fɛn don sama sɔrɔ u b'olu kɔ cucu la mais n'u bɔra olu dɔn sinon u y'olu dɔw dɛmɛni jɔ tuma min na a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye wari minɛ dɛ ouais an ye mɔgɔ dɔ kanu Mali kɔnɔ yan parti sauté fɛn dɔ bɛ yen an ye mɔgɔ dɔ dɛmɛ an seko n'a damayiraw la mais tuma min na a yɛrɛ k'a fɔ an yɛrɛ tɛ sɔn fɛn min ma ale sɔnn'o ma o de kama an bɔra ɲɔgɔn kɔ u b'o dɔn donc c'est des gens qui croient en nous mɔgɔ dalen tɛ an ka ɲumanya la dɛ mɔgɔ dalen don an ka faso kanu na an bɛ se ko la caman dalen don o la mais minnu bɛ ka nin caman fɔ o dalen don o ko ninnu fɛn bɛɛ la u bɛ sɛbɛn la u b'a dɔn parce que olu de gɛrɛla an na u b'an dɔn b'an dɔn ba c'est comme n'a fɔ kira kɛlɛbagaw kira si mana dugukolo kɔ kan ko minnu y'a kɛlɛ dɔɔni kunda k'u t'a dɔn u y'a kɛlɛ ni yɔrɔbaya ni ɲɛngoya ni jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn de c'est pourquoi souvent i bɛ mɔgɔ minnu ye ka bi u kɔ parce que u dalen d'u ka kumakan na an bɛ ka kuma olu dɔrɔn de kama sinon olu yɛrɛ tɛ sinon masu fɛn bɛɛ n'a la cɛ u b'a dɔn an ye min ye
u b'a dɔn an filɛ jɔyɔrɔ min na bi o jɔyɔrɔ e k'a lajɛ n y'a fɔ i ka kuma daminɛ na an bɛ taa tuba n'a fɔ sini walahi mas a fɔra la a musaka bɛ bɛn min ma o na an bɛna boli min kɛ n'o kun dalen don le 29 a musaka bɛ faralen ɲɔgɔn kan dɔw ka contribution an sigiyɔrɔnin na 280 fɛn bɛɛ n'Ala cɛ a fɔli da la dɔrɔn a fɔli da la o yɔrɔnin na dɔw ka contribution 280 dɔw ta kɛra 20 dɔw ta kɛra 40 20 ainsi de suite ka taa mais mas bi mobile bɛ tiɲɛ kuma bɛɛ mobile bɛ tiɲɛ o mobile tiɲɛ ko la yɛrɛwolo mɔgɔw ye ne ka mobile daji siɲɛ dama c'est à dire que souvent kuma dɔ ka ɲi quoi parce que nin tɛ n'a fɔ bilen an bɛ ka kuma dɔw fɛ an bɛ ka kuma n'a fɔ an b'an ka assemblée-kɛyɔrɔ la mankan dɔ kun nana don kumaw cayara Musa Diallo a ye 1000 ci kungo di ma isa masi ka a daminɛ kabi 2012 ne bɛ activité fɛn fɛn kɛ n ko ne b'a fɔ mais ne ka émission lajɛ mɔgɔ jumɛn ni Maliko yɛrɛ tɛ o mɔgɔ jumɛn bɛ ne ka émission lajɛ k'i i bɛ segin k'a lamɛn tugun jɔn nin b'o kɛ ni Maliko yɛrɛ tɛ c'est que duba yɛrɛ tɛ fa kɔnɔ yɛrɛ mais k'a daminɛ 2012 fo san bɛ activité fɛn n ko de b'a financer mais e k'a bɔ yen ne i bɛ activité bɔ yen min bɛ di k'a di ka radio dɛmɛ i ka nin dɛmɛ n ka bɛ di e de ma n'i ye activité bɔ yen mais ka activité kɛ ka kɛlɛ kɛ ka tila k'i ta sɔrɔ o de tɛ se ka sɔrɔ sinon minnu bɛ ka kabako an na c'est pas sorcier a bɛ fɔ radio sanfɛ le mardi que les gens suivent u b'a lajɛ mɔgɔ bɛ contribution kɛ cogo min na. ayi nkalon t'a la. n ko layidu talen don k'aw na o na yan émission ye 23h de. mais o don an filɛ zoro la nin. mais waso tɛ. o don kɛmɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la. o dalilu ma o layidu ma wuli fɔlɔ. a ma wuli o caman bɛ yen an bɔtɔ tuba kɛmɛ ko tiɲɛ na k'a tigi mobili dilanna ne ko mais kɛmɛ ko mobili dilanna o don min na bɛɛ nana fɔ ko ne ka mobili bɛ tiɲɛ na ko ne ka mobili de ba ye mais Masire sigilen filɛ Masire ne wele ka taa suguba kɔnɔna na mobili dilan wari ka di yan. a kɛra. c'est quoi bon ne ye ne ka mobili kɔnɔ bɛ digi la pourquoi i de ka di kɛlɛ i tɛ Masire kɛlɛ i ka di to yen. c'est pourquoi ne bɛ ka ɲɛf'u ɲɛna u bolo ko je suis non ironie tɛ quoi n bɛ ka f'u ɲɛna e bɛ ne kɛlɛ. non tan don. ne ka mobili dilan la e bɛ ka dimi o la ne m'a dilan Masire yɛrɛ dilan o ye problème e tɛ Masire dɔn i bɛ n'i kɛlɛ kan pourquoi qu'est-ce que j'ai fait donc o bɛ cogo min na masi ne y'a fɔ wagati dɔ kɛra kumaw kun cayara ne ko bon a ka kan ka histoire kɛ mɔgɔ dɔ bɛ an ka tɔn kɔnɔ u bonya tayɔrɔ ye min ye an bɛna f'i ye an ko an bɛ yɛrɛwolo sigi ɲɔgɔn kan wagati min na an ɲɛ bɛ ninnu dɔw la ninnu dɔw tun bɛ karilu ye an bɛ tagali minnu kɛ Kulukɔrɔ ou bien ka 260 di k'a fɔ an bɛ taa ni min kɛ ka fɔ o mɔgɔw bɛ yɛrɛwolo kɔnɔ ka b'a créer wagati hali sisan oui parce que u bɛ kuma a tɛ faamu quoi anw fɛ mun na parce que olu ka jate la fɛn de tɛ yen min ye danbe ye fɛn tɛ yen min ye diinɛ ye fɛn tɛ yen min ye fasokanu ye fɛn bɛɛ ye olu ye min miiri diɲɛ kɔnɔ ye quoi c'est pourquoi an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an tɛ se k'o faamu quoi an tɛ se ka faamu et donc o bɛ cogo min na e k'a lajɛ fɔlɔ wagati kun kɛra par exemple i b'a dɔn ni fanga gɛrɛla ɲɔgɔn na bɛɛ ni min fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ u bɛ fɛn sɔrɔ ka n'i ka kuma jaabi la quoi tiɲɛ yɛrɛ la CNT bɛɛ ni ka mɔgɔw ninnu caman bɛ yen CNT kɔnɔ quoi n b'o fɔ parce que ale ye CNT kɔnɔ mɔgɔ dɔ ye u tali kɛra handicapé jamana ma quoi. tan don tiɲɛ yɛrɛ la dɔw kan ka gɛn. a kɛra handicapé quoi a kɛra handicapé. non bɛɛ ni dɔw kan ka gɛn. hali mɔgɔ bɛ yen minnu n bɛ a fɔ ɲɛna komi tiɲɛ n'i bɛ mɔgɔ ni i fɛla fɔ ne mɔgɔw kun kan ne yɛrɛ b'a tiɲɛ dɔn parce que danfara tɛ ne ni e ni Masi cɛ ni ne ma se ka min dilan ne t'a fɔ e ye quoi parce que ne bolo n'i ye fɛn fɔ bɛn ma ne ɲɛna ni ne ma se ka min dilan la a fɔlen bɛn ɲɛna a bɛɛ ye kelen nafa t'a la quoi mais mɔgɔ bɛ yen minnu ko ne ma ko hali bɛn ni jeli min kɛra ka sara kɔ ko a tun bɛ se ka kɛlɛ kɛ n'a ye ka nafa wɛrɛ kɛ hali victime ye min tɛ nin ye quoi. o ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. oui. o bɛ se ka kɛ o parce que a bɛ ka di cogo min na anw yɛrɛ wasolenba t'a la parce que anw bolo kɛlɛ kan ka kɛ majɛw bɛ yen bɛɛ n'o fɔ mais n'a fɔra k'i bɛna wagati bɛɛ ka taa don jamana na olu bɛɛ majɛ kama a ma nɔgɔn sinon anw bolo victime ni fɛn ka kan o a man kan bɛɛ ni ka sara kɛ o ka dɔgɔ a la o bɛɛ ni ka sara kun kan ka kɛ bi kɔlɔn kɔnɔna na mun de bɛ majɛ bɛ kɔlɔn kɔnɔna na bi mun de majɛ bɛ bi perimeteriko kɔnɔ Silinge mun de majɛ bɛ pelengereji la bi a bɔtɔ filan kɔnɔ Bangineda Kona yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu mun de bɛ yen ka ɲini sɛnɛkɛlaw
koroko kaba o bulubulu nunu flefle n'a fɔra k'a fɔ ko kuma dɔ la an ka initiative dɔ an bɛ obligé k'olu bila parce que hali sansi sɔngɔ ko bɛ sɔn ka gɛlɛya n'an ka ma kɛlɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais à supposer que bɛn filɛ wulikajɔ minnu na CNT kɔnɔ ko CNT mɔgɔ caman parce que dɔw bɛ CNT kɔnɔ wulikajɔ la u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin mun de ma dɔw yɛrɛ tɛ fɛn na yɛrɛ mais et pourtant n'a sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛɛ tun bɛ ka dɔ kɛ jamana ko la mais action de c'est-à-dire que contre l'action gouvernementale CNT mɔgɔ joli b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ joli bɛ yen bi ko aw minnu filɛ ka nin baara kɛ an nana aw ka radio minɛ y'a ye k'a fɔ ni radio filɛ ne a ka d'an ye k'an CBD radio ma mais an nana aw ka radio yɛlɛma k'a kɛ radio commercial de don mais an nana kɛ radio révolutionnaire ye a yɛrɛ fɛnɛ sɔnna n'a ma mais a mana b'anw na k'a fɔ ko bi seli bi se hali i tɛ se ka na ni i jɔ ni 241 machine di i ka fɛnw kɛ ma mais manako don après tant d'efforts fournis parce que manako don mun na n'i yɛrɛ bila Masi place la i b'a dɔn min don quoi n'i yɛrɛ bila Umar Cɛfin Mariko place i b'a dɔn min don quoi mais e ka lajɛ Yɛrɛwolo b'u ka conférence de presse kɛ o conférence de presse a intégralité ne b'a jouer radio RFM kɔnɔ n tɛ maa ɲininka cɛ ko mɔgɔninfin i tɛ cɛ karisa ye mɔgɔ ye yɛrɛ kana kɛ wara ye mais o bɛ kɛ e ka lajɛ o bɛ jouer gratuitement pratiquement an bɛ se ka fɔ ten parce que an kɛlen don ka mɔgɔ ka radio ta ka jamana ko kɛlɛ kɛ n'a ye mais au delà de ça fréquemment an bɛ jamana kɔnɔdenw ɲini tuma bɛɛ u ka radio ninnu sécuriser parce que bi kuma caman tun bɛ dugu kɔnɔ hali jamanadenw caman kun hakili papara mais u sigilen filɛ k'a la mɛ a bɛ nin basigi o basigi filɛ nin ye cɛ o fura tɛ docteur bolo dɛ cɛ o fura tɛ i bɛna ayi o fura tɛ docteur bolo dɛ mɔgɔw nisɔndiya min ni kunnafoniya ni fɛn minnu sɔrɔ cɛ min fana Masi i bɛ diɲɛ docteur bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka mun solution sɔrɔ o la donc an bɛ k'o sacrifice baara minnu kɛ dɔw fana de kan bɛ k'a fɔ ko f'u b'a ɲini kuma bɛɛ bannen kɔfɛ sisan ko 200 millions ni 200 millions i ne mɛ Masi Ala k'u da kɛ bɔ i ka mara la Yɛrɛwolo bolo donné 200 millions kɔrɔ olu yɛrɛ b'a dɔn o tɛ fili o parce que problème ye min ye minnu bɛ ka nin kuma yɛrɛ fɔ quoi concrètement u yɛrɛ ɲɛ bɛ wari fɛn jumɛn de la a ko kɔnɔ quoi a ko filɛ sa o concrètement Ben ka kuma kuncɛ oui ka kuma kuncɛ Mas o ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'a dɔn kɛri dimi b'anw na MINUSMA ye infirmier donc o tigi tɛ se k'e ka bana furakɛ quoi dusukun dimi bɛ maa min na a telekun furakɛla o ka alcool ni bétadine ta k'a kunda i kan i ka bana fura t'o bolo n'i ma i sɔbɔ la ka kɛri dɔgɔtɔrɔ ɲini i yɛrɛ la Masi i t'o tɔ don a la siga t'a la donc o kama ka maliyɛn bɛɛ wele an bɛɛ k'an mobiliser n'aw ye MINUSMA mobili ye a y'a fɛn o fɛn a y'aw tigɛ kɛta u la ko bayi bayi au revoir k'u ta kuma sera a ye au revoir d'u ma révolution intelligente don sans violence aucune vendredi 5 août an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture kɔnɔ ka kɛɲɛ ni insécurité ni fɛn min bɛ jamana kɔnɔ ye Mas an ye goudronba to fɔlɔ nka le 22 septembre o b'a sɔrɔ disposition caman taara Mas n'o y'a sɔrɔ MINUSMA ma bɔ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ le 22 septembre 2022 Mas o de b'u bolo donc le 5 août an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais kɔnɔ o ye palais de la culture kɔnɔ Badilabugu k'an ka dusuma kasa jira ka ultimatum nin tintin ka ɲɛsin MINUSMA ma ka b'o la Mas an ye an ba dɔ ka ja sɔrɔ an bɛ ka se a yɛrɛ wagati min na a ye video kɛ k'a bɛ aéroport yɔrɔ la a bɛ kaba sɛnɛ yen san 20 donc ko surasiw ye disposition minnu ta ka ɲɛsin aéroport ni yɔrɔ caman lakana ma k'u ye kabatu ninnu bɛɛ kana pour que cogo min na u ka angle de vue bɛ bonya jugu kana ni dogo t'u la ka gɛrɛ ka wale jugu kɛ donc an b'a ɲini vraiment jamana sanfɛ legelege ɲɛmɔgɔw ka an ba in dɛmɛ u ka musokɔrɔba in dɛmɛ ani maa o maa b'a ka foroba yɔrɔ la a ye damakasi kɛ a ye dugawu kɛ ka ɲɛsin fanga ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ vraiment ale ka dɛmɛ dafalen b'u kɔrɔ et que ale ka foro tɛ foyi ye armée lakanali kɔrɔ ani jamana lakanali kɔrɔ ko nka a b'a ɲini n'a sera ka boloma dɛmɛ cogo min na vraiment an b'o wele da donc an bɛ tila tugun ka se a se yɔrɔ la radio wele dalen kɔfɛ donc an bɛ tila ka se a mɔgɔw ma tugun k'a lajɛ u bɛ se k'an ba in bila a ka hakɛ kɔnɔ cogoya min na
donc bakurubala mas nunu tume en bolo bi kala se ka foli di bema jamana kono ni jamana adresse à la nation le combien o le 4D le 4 ame wole bla jama sal kono ame wole bla jama mas kana ato fenfe be ambe bono be komi anye kokodo ni nga toru ka ambi la maga munu be nyalo chebas ni ala salama ame jogo soro ya choko bi la jamana ni mse ka kisimas kuma kacha me wala ya chien ka dogo puisque mimbe sena argument fla est-ce que mogo be kelela kumin kama est-ce que la cause est noble kelay me jamana kuma bo wa folo nous a essayé ka kelay la gosu desera jamana dembe ko kelay ba kumbo fo jonya juru ka tiga o kelay nya ayere folo ato ame soro ko nyanyini jamana dembe bo kono si ça flana jonu mega combat importer la crédibilité des leaders qui porte le combat faut encore crédibilité carré o y'a ɲini ka kɛlɛ lagosi u ma se sisan u bɛ k'a ɲini k'u bɛ leader lagosi mais walahi u tɛ se parce que leader y'u sigiyɔrɔ furan quoi mas u y'u sigiyɔrɔ furan u wasalen u sewalen majigin dan kɔnɔ quoi walahi bilahi taala u b'o de fɔ wa mɔgɔ tɛ yen quoi k'a ta se min de la quoi fɔ Mali citoyen laban quoi ko i bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ka fara nin kan quoi donc Poutine ta in fɛnɛ quoi 7 milliards mɔgɔ de tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a yira quoi walahi n'an kun ko an bɛ taa Numankuru fɛ mas sisan ma sɔrɔ an bɛ ko wɛrɛ hali PCFM ni micro tɛ k'an da la tugun tellement an tun bɛ bana ya walahi ala an b'a dɔn mais an ma sɔn ka arasi baciya o de y'a to masa an bɛɛ ni sɛrigoyara donc o de y'a to an bɛ nin sira in kan o kuma de bɛ senna ka lase jamana bɛɛ ma donc ka bɛɛ fo ala ka Mali dɛmɛ merci beaucoup mais mas ben mas ni ma foyi faamu yɔrɔ o de kama ne ma k'a kɔrɔkɛ don parce que a bɛ ne ma o de la i bɛ ka k'i balimakɛ kɔrɔkɛ voilà parce que ne ye nin fɔ sisan a bɛ fɔ kɛ ne kana fɔ mais ale yɛrɛ b'a fɔ donc ça veut dire que ça veut dire non voilà maintenant mas an bɛna kuma kuncɛ ni min ye tiɲɛni min kɛra jamana kɔnɔ dɔw de y'a kɛ mais avec tout ça là o t'i fɛ ko ka fɔ fɛnɛ quoi mas tiɲɛnikɛla barika t'a la quoi ma bɛ fɛn min kɛ o ka jugu o de kama ni sekuru la kuma dɔ la mɔgɔ bɛ ɲina k'a fɔ ko bɛ dugu la ma se kɛra Faransi la de o de kama mɔgɔ caman t'a dɔn min bɛ sen na ma se kɛra MINUSMA la de ma se kɛra kɔnɔjugu la de o nɔ kan a yira k'a fɔ ko jamanaden caman kun kɔrɔtɔla bɔli kɔrɔ vous savez mas jɛnatigɛ ko bɛ jateminɛ dɛ o de kama i y'a fɔli min kɛ an bɛna bɔli min kɛ le 5 août an b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔw ka bɔ ni hali bi kɛlɛ faamuni ye u ka bɔ hali bi mas ni jamana kanu ye parce que mas minnu bɛ k'an kɛlɛ wallahi u ye fɛn bɛɛ de kɛ pour que a kana don dusukun kɔnɔ ko yɛrɛ woloya ye tiɲɛ ye c'est pourquoi a dɔw b'a fɔ ko yɛrɛ wuli m'a fɔ ma ko yɛrɛ wolo tɛ ko yɛrɛ wuli non a fila de don yɛrɛ wolo bɛ yen yɛrɛ wuli k'i jɔ ji kuncɛ na o de ye début sur les remparts ye awɔ a fila de don quoi voilà yɛrɛ k'i wuli i yɛrɛ kɔlɔn la ka taa sɔrɔ Poutine m'i lawuli Hachimi m'i lawuli o de don yɛrɛ wuli donc dɔw b'o fɔ bon n'an y'o tigi tɔgɔ fɔ a dɔgɔnin bɛ dimi a bɛ bɛn mais ale yɛrɛ bɛ dɔ fɔ sisan masa min min kɔnɔ dɔrɔn o ye mɔgɔ ka wuli komi n'a fɔ Arasbachi a fɔ cogo min na yɛrɛ wuli yɛrɛ kolo oui o de don m'a fɔ ma yɛrɛ woloya kɔnɔ ka faso kuma bɔ a fɔcogo jɛlen don quoi masa o nɔ kan le 5 tɛ kɛ basi kan na bɛ dɛsɛ le 5 ouais mais mas déjà MINUSMA ka responsable u bɛ wuli ka jɔ la parce que a fɔra kabi yanni seli ka tɛmɛ ko yɛrɛ wolo conférence min kɛ a conférence a ma tɛmɛ MINUSMA kulo kan donc o yɛrɛ kun sigilen don a b'a k'a fɔ k'an n'u bɛ se ɲɔgɔn ma mais mas an bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ laɲini min b'a la dɔrɔn o de y'an ka wuli ka jɔ kɛ yaasa senkɔrɔ jugu kana na an fereke parce que e ka lajɛ e bi an ka jamana kɔnɔ i ma jamanadenw ka laɲini ta jamana faamaw ko i bɛ se ka to yan mais laɲini fana banna i m'o fana ta sisan e ko k'i tɛ taa e bɛ yan mun de kama wa a dun yɛrɛ fana k'a fɔ k'e bɛ ka rapport fɛn o fɛn kɛ a bɛ ka ko la juguya de a tɛ ka ko la sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'e bɛ se k'a dɔn su la ko jɔn ye tiɲɛnikɛla jɔn ye ɲɛnama jɔn tɛ tiɲɛnikɛla
ɔ mun e tɛ se k'o baara kelen kɛ ka taa sɔrɔ su ma bɔ. an ka su na dabila yan. an bɛ su na dabila. tabarikala an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Seydou Traoré ka bɔ Belgique an bɛ foli ni